aya partager cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ala dangana na aw ɲuman ye surukar kɔnɔna la bi a balimakɛ edi de don u bɛ ne wele ko Dante ko bɛ yen bi dɛ wa ko bɛ yen ni an tagatɔ la de bisimilahi rahmani rahim kala rabbi isirli sadri wa yasirli amri wa kul dadatan milisani yafgaw kawli alhamdulillahi rabbil alamina ya jal jalali wal kiramu alhamdulillahi rabbil alamina ya razaki ya Allah ne bolan lamɛbagaw ala dangana na aw ɲuman ye sur karti kɔnɔna la bi an bɛna damaga kuma caman na bi nouvelle caman b'an bolo ka da aw ma an ka don ni breaking news ye le plus vite possible. Breaking news ye mun ye ne bolan lamɛbagaw masa min ye ala ye ko ni siyɛ bɛ fɛ ka sa k'a bɛ don muru jago de la awɔ ko ni siyɛ satuma sera a bɛ kɛ muru jagola ye ale ka baara bɛ kɛ ka muru feere awɔ o kɛra Niger président ta ye n'o ye Bazoum ta ye ne bolan lamɛbagaw e b'a dɔn ko l'Africain est très très intéressant parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna ko ne nana aventure la a mɛnna depuis denmisɛnnama ne denmisɛnnama de bɔra Mali la donc a ne m'o ne développera yan mais ma ɲina n fa jamana kɔ parce que ne la mɔna quartier min kɔnɔ Wolofobugu olokaw kulo bɛ na ni yɔrɔ na n bɛ Warinji fo mon ami d'enfance Papu i ka foli bi a Warinji a sigilen bɛ ni heure la a bɛ ka na mɛn donc ne bana lamɛbagaw Injai Jata donc an na mɔna cogo min na an ma ɲina an bɔyɔrɔ kɔ mais ne bɛ to k'an sigi yan étant un leader ne bɛ Mali jateminɛ ne bɛ africain ka comportement lajɛ parce que j'aime l'analyser analyse ka di ne ye je veux comprendre les faits mun de kɛra mun de y'a kɛ donc ne bɛ to k'an sigi africain jateminɛ souvent je n'arrive pas à avoir des réponses je n'arrive pas à avoir les réponses Amadi Konaté e bɛ se k'a faamuya cogo jumɛn ko Bazoum ma kuma tɛ diɲɛ kɔnɔ Bazoum ma mun fɔ Assimi Goïta ma manama kati diɲɛ kɔnɔ Bazoum ma mun fɔ an ka surasiw ma masa min ye ala ye sisan Bazoum a ka fanga menacelen don son pouvoir est menacé donc maintenant qu'est-ce que Bazoum fait? Bazoum veut vraiment devenir l'ami de Assimi Goïta mais est-ce que ça va chez ces gens? Est-ce que nous moi je me demande quoi? C'est-à-dire, ne bɛ sigi ka africain lajɛ tuma dɔw la ne bɛ yɛrɛ ɲininka ninnu ye mun démoli sugu ye c'est-à-dire ninnu ye adamaden sugu jumɛnw ye ninnu bɔra sanfɛ de ka cun wa adamaden bɛ se ka k'i yɛrɛ kalama cogo min ka réagir tan Bazoum ne ye mun de kɛ Bazoum a envoyé son chef d'état-major au Mali awɔ Bazoum y'a ka chef d'état-major Bazoum y'o de ci anw ka jamana kɔnɔ ka na anw ka jamana kɔnɔ ne bɛ fɛ k'a dɔn kun kelen na Bazoum y'a ka chef d'état-major ci anw ka jamana kɔnɔ donc Bazoum il a perdu sa tête. Voilà ce que vous voyez. La France a essayé tous leurs canaux. France a canaux essayé. La France est en train d'utiliser les Maliens politiciens à cette heure-ci pour déstabiliser notre régime. Mais là, parce que nous avons beaucoup de Mali qui ont mais là, quand nous avons une coalition de 5 ans, il y a une famille qui wa Assimi Beni coalition il est obligé de supporter et Sogel Kogala est obligé de supporter parce que ne bena ndado kuma mna bi anga fanga supporter li kama atina ke bashi na be bashi minje ça va être très très personnel ayi na mere ça va être très personnel mais anga ndado Bazoum na folo donc nous koni chies shibana abedo mu jagoli la Fatou Dougouré Bazoum a shibana donc Bazoum be faka do mu jagola Bazoum ya ka chef d'état-major ci Mali la kana Mali pourquoi Bazoum a envoyé son chef d'état-major au Mali? Bazoum a envoyé son chef d'état-major du Mali au Mali, soit disant qu'il veut travailler avec le Mali. Mais la vérité est quoi? Bazoum ne veut pas travailler avec le Mali. Bazoum veut déstabiliser le Mali. Bazoum veut déstabiliser le Mali. La France veut déstabiliser le Mali. L'OTAN veut déstabiliser le Mali. Donc cette fois-ci, comme il force ou essaie au marché, donc il vient maintenant, comme il sait que l'Africain oublie vite. Il veut te malien il veut une semaine d'ama, il veut n'avoir il y a femme ça à la kama, n'jota la ça, et bon donc on est fakele bakele malien mafoko awoko wala yiti yafo, ala mana muna tigo o kera nyafara, abe be wanga di ala ma comme il m'a dit nyama folo, n'solitama. Donc voilà ce que Bazoum est en train de faire aux Maliens. Donc Bazoum doit aller au diable le plus vite possible. Donc, il y a quelques éléments ici qu'on doit souligner. Ni visiter une d'abord Parce que Bazoum on a des ennemis communs.
avec un chef d'état-major qui a discours, mais là, c'est ce qu'il a dit. Il dit que le Mali et le Niger ont des ennemis communs. Donc, en aucun cas, le Niger et le Mali n'ont pas des ennemis communs. C'est impossible. Premièrement, la France n'est pas alliée du Mali. Francité Mali Taganyronier. Mali et France gay. Le Mali et la France a divorcé. Donc, premier élément, le chef d'état-major, c'est un bandit de Bazoum. Il n'est pas de bienvenu. On n'a pas des ennemis communs. Deuxième élément, Bazoum, c'est un rebelle. Bazoum, c'est un rebelle. Bazoum, il faisait partie de rébellion. Et Bazoum, il n'est pas de Niger. Donc, on n'a pas des ennemis communs. Troisième élément, Bazoum est venu au pouvoir par l'aide de la France. Bazoum, c'est le phénomène. Français de Bazoum bla fangala. Franchement, Assimi est présent. Assimité, francité, Assimi fait. Donc, on ne peut pas avoir des ennemis communs. Si on a des ennemis communs, ça doit être à Oussoubi Djandjan, pas sur cette terre. On n'a pas des ennemis communs. Donc, Bazoum Mekana, c'est pour déstabiliser le Mali cette fois-ci. Donc, il va y avoir un boy, c'est mon nom, ni aya ye kokwe Assimi soro, ala kan kishi. Mali politicien mou flek kenema bolla, ou le bina Assimi moka bi, a ben ala na krache. Ma tekene sen, a tekene yana. A tekene date yana. Aina jenye la kanyade. Ça va pas se passer devant mes yeux. Parce que Mali politicien mega mouna benta, kao jimni, aras nou ni fe nou, nek la lula. Nek la coalition me la bensan, sans. On va rassembler toutes les gens qui sont contre et qui sont pour Assimi Goïta. En bas, ben Franyangonga, n'y a pas les péou. Kaudjim, moi, faut qu'on Mali politicien va Franyangonga. Ok, Kaudjim, moi je m'appelle Dante. Toute la jeunesse malienne va se rassembler. Donc, en Yawala 600, la France est en train de venir de partout. Mali là, où le mangana, dobe ka foko laïcité, en Yawala Salama, où il faut bo, dobe ka Salama mangangouli à côté, stratégiquement, en Yawala politicien on a, où il faut bo, où il faut bo stratégiquement. Donc, en Yawala Moukalama 600, voilà Bazoum qui vient de l'autre côté avec son chef d'état-major, soit disant qu'on a des ennemis communs. Non, Bazoum, nous, on n'a pas des ennemis communs. C'est toi l'ennemi. Nous, on n'a pas les ennemis communs. Donc ça, c'était le premier élément. En même temps, Bazoum a peur. La peur a changé du camp. Il a partagé avec Keroubla. Il faut laisser les Kerb. Donc, la peur a changé du camp. Bazoum s'en est le dos. Parce que Bazoum a fait avec le numéro de la 600. Parce que sur la 600, ou comme on fait, il va revenir sur la 600 de terminer. Et Bessomo est sorcier. Ni sont montés Fafana, ils sont montés Bafana. Ni sont montés Bafana, ils sont montés Brenana. Donc Bessomo doit être intégré. Donc on salim qu'il a plus de 100 et quelques morts là. 10 et maman en tas d'adorés. Donc au moins nous, ou le cas mort ils sont gangrénés dans l'armée. Donc ces jeunes militaires ne veulent plus Bazoum. Donc il veut se venger. Donc maintenant la peur a changé du camp. Qu'est-ce que Bazoum fait? Il essaie de s'approcher au Mali pour vraiment essayer de faire des coups au Mali. Ça, c'est le deuxième élément. Quand je dis le coup, c'est quel coup? Vous m'avez fait. Parce que Bazoum veut protéger le sémence. La sémence. Bazoum veut faire que la sémence est protégée. Parce qu'après, il y a un cours de corps. Ni sémence est mort là, on est dit le bolendo. C'est des cousins directs de Bazoum, mais Bazoum est cousin direct de nous. C'est des cousins. Ni Bazoum n'a pas, il ressemble à qui? Il ressemble au président de Algérie. C'est des cousins. Parce que ni Maghrébien nous appelons la Koulouka ou Sani Kouloufimo, c'est engrais dans leur tête. Donc Bazoum, premièrement, on n'a pas des ennemis communs. La France n'est pas l'ami du Mali. Le Mali travaille avec la Russie. Le Niger travaille avec la France. Donc on n'a pas des amis communs. Bazoum est en train de chercher sa peau. Parce que Amaye Oromina, Aye et Aye Macron, Djabitoromina, quand il a répondu Macron, il va donc à 600 Fakati Kalfa Dola. Donc Bazoum Mekini Kalfa Assimi Goïta là, mais on ne peut pas faire confiance à Bazoum. On a perdu la confiance. Ne m'a donné qu'à stratégie de ma confiance quand. Ne m'a fait on y a mon confiance est fin d'oué. On a perdu Dieu qu'on donne, moi c'est fini pour vous. Ne m'a donné qu'à fait on y a moi danabe comme un papier diamant. Danabe comme un papier diamant. A dire nous passe. Donc ni mo tigara mo la dron avec un tour là. Ni mo tigara mo la avec un tour là. Donc, on y a passé. Ça y a passé. Donc, Bazoum
on ne fait pas confiance à Bazoum. Parce que Bazoum est Macron, comment il faut Macron Orona? Que ce soit Nabi Konoko et plein de Kuno, que ce soit Nabi Konoko ou la Benendo, que ce soit Nabi Konoko à tout, malgré quoi que ce soit, Bazoum est Mumba Daka faut Macron Orona. Macron ne va pas regarder Bazoum comme ça. C'est impossible. Donc si c'est Bazoum Mekamounike, qui va être la personne qui peut vraiment amener la Russie à côté de Bazoum? Parce qu'il y a la dit, il s'est tissé que dame aussi là, quand Assimi Goïta a papier signé. Parce que Poutine fait confiance à Assimi Goïta. Et il fait confiance au Sud-Afrique aussi. Donc Bazoum, attends, c'est ça. Donc Bazoum, non seulement il a perdu la France parce qu'il y a un mouvement Macron a vengé. Deuxièmement, il veut déstabiliser notre pays. Troisièmement, Bazoum veut protéger aussi la sémence. Parce qu'Abadou a fort. Wagé est lettre mi bon. Wagé a été très clair. Wagé a été très clair. Côté sémence tout. Wagé a straté Algérie Kapmala. Donc maintenant, sémence doit être carona. Parce que sémence est même au biswaka. Si vous commencez, c'est des voleurs réunis. Ils sont engrainés dans notre pays, ils occupent des postes ministères, je ne sais pas pourquoi. Moi je n'arrive pas à comprendre. On ne sait pas, on manque de clarité. Il y a un manque de clarité qui se passe. Mais je veux parler de ça, Inch'Allah. Donc Bazoum, on n'a pas des ennemis communs. Bazoum, il a peur à changer de camp. Bazoum me comme Kaujim, c'est-à-dire à Kokuncha, Biako Konkra. Ils ont bla zonta, pati koloma du bona. Donc Bazoum d'atounan tunen do akono, Bazoum me comme et chia fato. Il va blou fato. Donc quand tu regardes aussi, l'Algérie a été mis en chaos. Donc Algérie avait fait tourner. Donc cette fois-ci, leur stratégie maintenant, c'est de venir au Mali, cadeau Mali la 600, pour s'engrainer. Soit disant qu'on a barré non fait parce que va donc africain il a cari parce que Assimi il est africain il est à Famiana Assimi non africain il était parce que il est nous on allait dire non il y a pas de la gamme au fait on va vous ok en fait les gars au dos en me yafuma donc en me ben en attra donc en boni nous content là au lieu de se concentrer sur des choses sérieuses. Donc Bazoum n'a trop donné. Donc Bazoum n'est pas de bienvenu. Bazoum c'est un bandit, il veut déstabiliser notre pays. Donc vous voyez comme qu'on est Mali sur la souka djeka barake c'est ça. Qu'on parce que qu'on a un bec à doué clé. Mais nous qu'est-ce qui va se passer? Nous qu'est-ce ça? Ou c'est qu'à dégâts créés de qu'on a là pour vraiment venir envahir notre pays. Parce que ni moi il lâche clé, il faut lui croire. Ni moi il lâche clé, il faut lui croire. Comment te dire qu'on a besoin de mon fort mais tant que Allah veut s'en faire, doit te pindou. Ne pas la mébrao, aïe besoin de mon mangana mebi. L'état-major général des armées nigériennes est au Mali, une visite d'amitié et de fraternité entre frères d'armes. À son agenda, cette audience à Koulouba avec le président de la transition, le colonel Assimi Goïta. Au centre des entretiens, la situation sécuritaire et le compte-rendu de la rencontre que le chef d'état-major des armées du Niger a eu avec les responsables des femmes. Écoutons-le à sa sortie d'audience au micro de Mamari Kone. Ma délégation et moi-même avons été reçus par le président de la transition, un chef de l'État, chef suprême de l'armée. Au cours de cette audience, il a été question d'abord de transmettre les salutations et amicales de son Excellence, Monsieur le Président de la République du Niger, son Excellence M. Bazoum Mohamed. Et ensuite, il était question de rendre compte de nos discussions avec nos camarades des FAMA. Les efforts entre les deux pays dans le cadre de la lutte contre le terrorisme ont toujours été permanents. Il a été question aujourd'hui de faire un tour de cette coopération et voir comment nous pourrons rentabiliser davantage cette coopération sécuritaire entre nos deux pays. Et comme vous le savez, nous partageons une frontière commune de près de 800 km et il est de bon temps que nous nous retrouvons régulièrement pour faire le point de la situation de part et d'autre de la frontière pour le bien de nos populations respectives. Nos forces ont toujours été ensemble, nous travaillons toujours ensemble, nous évoluons sur le même terrain, nous soutenons les unes les autres, donc c'est permanent.
et il n'y a pas de surprise à avoir. Tout va bien et puis nous allons continuer à faire nos opérations comme par le passé. Donc, poursuivons avec la délégation du chef d'état-major général des armées nigériennes. Cette rencontre. Donc, si c'est encore, on va continuer à faire, parce que vraiment, on a des ennemis communs, en même temps, que frontières, qu'on faut qu'on ait ces frontières et qui me chégima, qu'on a l'union kilométrique qui me chégui, donc, on va faire, donc, Mali ni Bazoum te faire, on va pas vraiment travailler avec Bazoum, on ne fait pas confiance avec Bazoum, baby. Bazoum ni français, nous on travaille avec la Russie. La Russie ne s'entend pas avec la France, et puis c'est tout. Vraiment, un bon qu'on a là, très vite. Bazoum, vous n'êtes pas des bienvenus. Le Mali ne veut pas travailler avec toi. Voilà. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Et nous, nous, on se souvient comme hier. Vraiment, Ibi Boandala. Voilà. Que cela soit très clair. Angaboy, Angandado, Kumawarla, Meklaka, Dieu break news da Auma, Kaklaka téléphone Djoubla, Aouye, Inch'Allah. Donc, Nembala, Nembao, Angandado, et Moumeka Jamana Konala. Malion, l'air est très très grave. On y a la Mali politicien, on met un beau fan fait. Qu'on faut qu'on a déstabiliser. Avec un mot qu'on a là, que ce n'est pas sérieux. Ni mouba sebela, il faut y croire. Ne va pas on y a ma bête. On y voit il a chiéclé les nigadala. Donc c'est sérieux pour moi d'anté. Parce que les décisions ta, on a dit on avec Joe. Les décisions ta fait, on d'aller me alala, d'aller me asmi buitala. En bas demain, pour qu'il y ait un tagana et tout, on a mis Jamana Joe. Maintenant, on a mis Jamana Joe. Il faut qu'on soit intentionnel. Jamana te donné accident. On ne consulte pas un pays par tâtonnement. Et on doit être clair avec ce qu'on veut faire dans notre pays. Il y a un proverbe américain, anglais qui dit there will be a time if your life, when you have to choose between being loved and being respected. Anglais au quand tu dois choisir dans ta vie, il me fait, il me fait kiffer, ou il me fait me kiffer bouillant. Quand tu m'as dit que arme denga djena tikela, il me fait me kiffer wa, ou il me fait me kiffer bouillant. C'est deux choses vous avez à choisir. Les savants nous disent que always pick respect. Quand moi ni soit nana, comme roka kiffer, ou même roka kiffer bouillant, qui ka bouillant choisi. Il faut choisir le respect, pas être aimé. Savanko, that love without respect was always failing. Koni mwo kera mwo fe kaso boyate fem kona la ko fulidu. Ay ama kuma emere. Koni mwo kera mwo fe kaso boyata kono ko ye fe duna woludi. Kake mwo fe mais ita boyan ko ye fe duna woludi. Ko donc comme but that respect could grow into real love. Comme ni mwo na yi boyan ni boyan damatemena avec la banque à kanui. Donc, Armadi, il y a bougnan, il y a respect. Il faut garder il faut garder ton respect avec ta vie. Quand tu masiki mafia, bouyani fait manana roro, bouyani to manana. Avec comme les gars en sango moka qui fait côté tien faux. Moi je préfère d'être véridique que d'être aimé. Moi je préfère d'être véridique que d'avoir beaucoup de views. Ne me refouille tout là. Mais ne me refouille bougnan, ne me ka barake kleniaka, ne me fait ko dia kono abeben soro là. Donc Assimi fanga be niveau 600. À bon niveau là. Assimi doit décider d'être respecté au lieu d'être aimé. Assimi de son état. Mou va le bouillant au lieu qu'on a fait. Mais avec moi la élimina, on a un problème très sérieux. On dirait que Assimi est en train de choisir d'être aimé au lieu d'être respecté. Et cela doit prendre fin tout de suite. On ne peut pas continuer comme ça. On ne peut pas diriger comme ça. En nous met présent nos faits. Nous, on veut être respectés. Et non être aimés. Donc moi, je suggère à notre président que on veut vraiment créer cadre consultatif pour le mouvement, pour vraiment supporter notre transition.
on veut défendre des différentes pour le changement. On va défendre les références pour le changement. Amen la coalition si. Inch'Allah babasi. Ne dante mena Mali bewole. Mena mgo mwele mba betro fo sans parce que ne te kulangela masak. Ne taroni asimi sekala fangaina. Mais ne ko asimi ma. Ngo abe doni abata abaska. Atejini. S'il est fatigué, ça c'est son problème. Mais il va nous amener. Aye doni mi tani, il va nous amener. Ça va pas descendre. Atejini. Atejini. Donc, ne bena Mali coalition wele. Et Bembalia mi kungera kola, ne benda do akola. A Bembalia na besongontia, il faut que ça prenne fin tout de suite. Wane be kuma dia kane kuma kana me. Ne te mo langolonye, ne te mo langolon teriye, ni mo langoloma delika je. Wani mo langolon teje. Donc ne bena mo fo président yana. Ne bena coalition mi sigi, ka Mali dimseni be fa ngonka. Pour que ni mona ko yi mu me ka kanga jamana kono. Ne ba fo sur sunyana. Ou kana ne la molade, il faut pas m'humilier. Il faut pas m'humilier. Donc, nous avons un bel cerveau, nous fait. Mon kera kateme, au kera abana. Fait kera abana, ne me refouille tout là. Moi, je m'aimerais que la force et défendre de référence pour le changement. Ensemble pour sauver le Mali. Ensemble, sauvons le Mali. Mouvement ensemble pour sauver le Mali. Parti quota là, il y a place quota là, il y a le quota là, et fouille. Ce n'est pas politique. C'est pour sauver notre pays où le gouvernement va nous accompagner. Ils vont nous accompagner. Ils sont obligés de nous accompagner. Donc, on y fomba kulomena, yorena aboka sriki fomba. Ils voulaient l'endon, ils ka frani djekulin kan. À toi de coups, ensemble sauvons le Mali. On a frani mon kan, on a jamana sauvé. Très bien, mouvement terre, ne kanté, on parti côté, mouvement terre, groupe terre. On va être ensemble pour sauver notre pays. Parce que vous voyez que président Boka Binimke, ça doit prendre fin tout de suite, à partir de tout de suite. Donc, Aboka Sriki Fomba, et Woulen Lunina, Amara Sila, et Woulen Lunina, Amara Batili, et Woulen Lunina, Adama Ben Jara, dit Ben le cerveau, et Woulen Lunina, Sriki Kuyate, et Woulen Lunina, Alain Bokoum, il voulait l'onna. Boubou Mabel Jawara, il voulait l'onna. Tarouba, il voulait l'onna. Mohamed Bil Traoré, il voulait l'onna. Et Cheikh Oumar Keita, il voulait l'onna. Issa Sissé, il voulait l'onna. Et Jess du M5, il voulait l'onna. OMT, il voulait l'onna. Adama Diko, il voulait l'onna. Pape Diallo, il voulait l'onna. Bassoro Sila, il voulait l'onna. Sekou Tungara, il voulait l'onna. Et tous les autres du Mali et ailleurs. Si rien n'est fait, l'ennemi risque de nous embarquer tous. Nama wuli kanyere ke moye. Nama wuli kanyere ke moye. Anga jamana mineto de flé Assimi Goïta la ala ambesgle na ben ala nakirati. Nenyebe mou natola, c'est très sérieux. Parce que ni mo ko kame kuma la erna bi. Ko politicien te ka communication dominé Mali kona la yegalon te ima tiafo. Parce que word est dilemmuma. Donc nem ni na mun to ko ga ya fama. Mais nyam mo trop fort. Ne ba obewule. An différence ou blas et côté là. Ye fomia. Gandhi malien au bladjeli. An différence ou blas côté là. Ye fomia. An faranyon kan. An mouvement pour sauver le Mali. Ye fom ensemble sauvons notre Mali. An faranyon kan. An dje an jamana bobulula. Mais n'y aura me comment là c'est Assimi Goïta. Assimi Goïta, nous on veut créer cadre consultatif pour notre mouvement. Parce que chez nous, on est Gansan. Nous avons fait Assimi Goïta, nous avons fait l'administration. On y avait nous la boli la temps. Ali essentiellement boulot. Mais Mansami alaye demseni munumbe ne bora mo to fota. Niko ka doka wafla kungo nyala botse ka yana biye. Bon gouvernement te ka fouille ko là. Oh ça doit prendre fin, c'est même pas négociable. On peut pas négocier ça. Moi aussi mon retard au là. Mais avec un baraka, avec un sara. Donc avec canon de créer, canon de créer, né mon trop fort. À deux mouvement qu'on a là. Et on va créer des cadres consultatifs pour que, machallah, avec qui a fait un mouvement supporté trop maintenant pour que Kassega Djamana sauvé. On doit organiser ça le plus vite possible. Notre souveraineté dépend de ça. Parce que avec la Djougou Mounadia, on le boucle. Il faut bien. On dit que nous avons
Mo cité bo kata ite tamgo enregistrer ni ga téléphone parce que nga même mal là côté c'est fouille là comme enregistrer parce que n'est dans tes flani ni do ene wole obi ibaro ko be ki recorder ibaro ne audio vidéo de kara obi ke mo recorder là faut dia barana tu n'as pas me recorder ne be barake ne be kuma benyana ya mo cité ne recorder yefomia et puis ça même c'est illégal mais mo be doni koina tu dois être un homme digne ibi kali courant là ni ka dalé me dynamique ibi kalo là ite bokata kuma fo kenema mais ambe frangonka politicien ya fo bena kuka frangonka donc ne fene ba fo mali jeunesse nyana ambe frangonka ne tante ba deli ala na kira kama sura souye munka awla ka teme il faut oublier ba deli ala na kira kama wane ba fo sura sunyana utu chini mo shire parce que nya me ko masami ala ye kununi mo bela ko min ka kuta la boîte sera fait mais au tele ka problème parce que on ne ma ben fouika mais ne yeba la aw be to mina aw tise politicien ngani erina aw te sula ou be na aw dominer en sigle ngana mo ko mun ganga aw supporter ayulu aseli on est dans tebe ku wolé wa ne ba do be ne kuma kana mais alhamdulillah rabbil alamin donc on va mettre fin à ça on va mettre la balle par terre sinon asimi gotanti ngene ou be ka takani to mina Abdoulaye Yang aussi tu appelé merci ne yena mo to fo afanyana mais c'est Yang ne bolma ke tu es appelé aussi anga franonka moi ensemble sauvons notre pays donc en me coalition ici en me cadre consultatif de Sigi pour vraiment le mouvement comme relais donc on doit vraiment avoir notre coordination des gens discrets moi me doit là ni moi ye borani mu me fa ni on check me bonanga kumai ni nga chebita kasula on va t'enfermer au foire de la vie nous ça va pas marcher kataka ni ga téléphone kuntani mgo ga iron kero la kata mgo recorder aga asili dia vie nous au tala de ne mgo téléphone feina ne dalemba bella je crois à vous tous et j'ai confiance à vous tous donc au rebeke mais je vais être très clair avec notre gouvernement attends tu ni mgo on met coalition Sigi il y aura plus de discussion sur ça mais masami alaye mo me ka kay jamana kono etan parce que mgo mo ka au supporter aye ou la décourager au koro mgo mo ka au supporter ayou doucement caché. Moi, je ne vous supporter. Il faut pour me soutenir parce que vous n'êtes pas supporté parmi vous-même. Moi, je ne vous supporter. Moi, je vous tchela ou you jamfa. Oh, moi, nous, on met la coalition ici. On est Iboussi. J'appelle aussi Iboussi. J'appelle aussi Kati 24. Donc, Iboussi, mon frère Iboussi, vous êtes appelé. Kati 24, vous êtes appelé. Aubé. En me coalition ici, donc ma cité d'essayer moto sont essentiels à tourner, nous banni. Et je veux que le gouvernement m'entende très bien parce que les Américains, les Théoka francophones à Konuna, attendez mon black mouvement qui a qu'on habite qu'on coupe Bologna Fatia. Les gens ne vont pas vivre avec Fatia. Parce que avec Obama Barami Keta, nous mouvement souillé. Moumana Kaola, au gâteau mais toi qu'on en baisse les gens, nous donc et en fait le gâteau tourner en kono. Nous on n'a pas ce temps. Né à faux on y a, on m'a délicat de fouiller la perdu. Donc, on a perdu ni klein a tracasser ira bolodan ni klein traka colonel dru bolodan on te la jo fo la kamasa ni séquence ka ladje ko kaw jimni araspas bina on bati et mali kelela mais c'est pas la peine. Général Issa Diawara aussi est appelé abson aussi ko ni flamme bokana on dominé fadi ba awla abson ke aw nyabene la kanya ani bana bati ni la nyala kanya no mo sugue. Donc je vais être très clair avec les 5 colonels. J'ai appelé à tout le monde Tarouba, Yefomia, Djobala, Faux Sénégal, Nikelendoni, Djobala et Djobala, Faux Sénégal, folie bien. Tous ces mouvements, Yefomia, on va créer des canaux, on va assembler des Sigi, Mashallah, pour sauver notre patrie, Morositala, Yerewolo côté nié, Ninte et parti Prikoye, Ninte dans un mouvement, Nintoye, en berbe Franjonka. Ça sera bien organisé. J'ai déjà des canaux pour ça. Mais quand ça gouvernement et j'ai dit ça m'a fait bena parce que n'est une double de borokono. Donc c'est ce qu'on va faire. Mes téléphones blancs, malien au coup avidi. Et le diaspora va supporter aussi la côté financière. Diaspora va et la côté financière et le gouvernement aussi va supporter. Inch'Allah. Inch'Allah. Parce que Massami Alaye, worde dilembu ma fo merde, mali beba kalama. Bon nanduma ereke moye, guide la jo aussi. Nama ereke moye, nanga jamana chitolay. Abdou beba doko malika gelembi. Le pays est très difficile.
Ça va pas au Mali. Moko be couler là. Bon, moko be couler là niveau na 6 ans. Ni gouvernement a reka moko ka boss noko la ka bo pour kasina la parce que ne taro asina ka moko ne bolo lube ka vie makani mais utaro mu ka fote mioro là. Utado ils sont détachés de la réalité. Dani de Paris, Nkelen Ndoroni, Dani de Paris manina de ka foli bien. Dani Ndoroni, Dani trop Colin Koff Dani Meboyle, Dani c'est mon frère. J'aime trop Dani de Paris. Il faut bien. Mais attends donc mais ne pas donc. Dani Ndoroni c'est pas. Donc Dani de Paris, Oni Cheni et Atoro Petit Toro et Balaïra et puis le petit là, comment il s'appelle là? Et Chico et le petit Chico là. N'jamo Benema. On doit se rassembler. Aras Balaïra, au Baladjeli, il faut bien. Et en Béréo Franjonka. Ou gouvernement be après doit pousser qu'on Jaguar Dibo. Moi aussi qui s'y a tourné avec coulé. Parce que nous me gagons Jamana Konala. Au son, au cas bon à teme, nous me gagons préparé. Donc, on peut pas. On peut pas s'asseoir quand on a Jamana Bechanyana. Mais nous me gagons espérance idi. Avant qu'on ne crée Moussa Traoula. Il est créé Moussa Traoula. Ou me gagons Assimi Goutala tam best glénana. Il faut bien. Djene Sigodoro, Chico, Balaïra, Segou, au Baladjele, Neyana Momo Trobe Fama, Nam Berbe Franonka, ensemble, un mouvement de créer, ou un gouvernement ba bolo la posu kono, Jaguar Dibo, parce que lui avec Assara, ou Bala ou Assara. Anga Fogaga, Ange Wordier, Amafoga Moga Segabaya, mais Massami Alaye, ne me cache, je vous entraîne de vous dire le cri de la population. Moi, je ne vais supporter, je ne vais pas faire un donc, on t'a supporter en 100%. Parce que moi, Massami Alaye, elle a essentiel comme Moutoula, qui a supporté ce qu'il mais moi, nous avons fait là. Là, tu fais le boulot, ou l'autre dit ça fouille là. Donc, on va créer des canaux, on va s'organiser, Inch'Allah. Donc, allô? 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 Ok. Donc, c'est ça le cas. Donc, je répète encore les noms. Et on parle ensemble, sauvons le Mali. Et puis, docteur Djilé, tu es interpellé de jamais. Docteur Djilé, vous êtes interpellé de jamais. Ensemble pour sauver le Mali. Et puis, je répète, ma foi, mon mouvement trop fallait. Ma foi, n'y tenez qu'un mouvement, n'y te font pas qu'un mouvement, n'y te boumabel qu'un mouvement, n'y te mouvement croyé. N'y croyez de qu'un fragment quand on a demandé à sauver. Et l'État est obligé de nous supporter. Voilà. On va supporter. On va supporter. Ils ont des canaux pour ça. Parce que moi, on va décourager là. Parce qu'ils n'arrivent pas à supporter les jeunes. Allô? Ouais, allô? Oui, Jono. Ouais, ça va bien, Jono. Ouais, Samou Djabi, Gabo Paris. Ah, bismillah, Samou. Ouais, Kroïga Foulou, Wallahi. Bismillah. Kado Nimi la méthode test pour moi. En vrai, disons, Wallahi. Alhamdulillah, Allah quand on y est. Vraiment, Nimi la méthode test, Wallahi. Nimi la méthode test, Wallahi. Alhamdulillah, il y a un mouvement qui est 50 ans pour qu'il y ait un jamana supporté. Il y a un temps là. Wallahi, si ça on est en train de mettre un mouvement tourné, ça on veut bien qu'on ait eu le possible. Parce que nama yɛrɛ ka mɔgɔ ye. On a qu'il a une body, on y regarde boulot du Yoroma. Ouais. Mon bébé c'est comme mon quai, ok, jamana ka boni tigé. Ouais. En gana mo laje. Ouais. Ni mo krikra mun ba ngoro. Uma deli ka bo, wa uta do mu betungala. Ouais. Wa uta do mu betungala. Uta do ambitoro na uta do arabisia mu banka kwa. Ouais. Anyi sura jamana otebe. Ouais. Anyi titre. Ouais. Anyi arabisia mu bi, anyi ayefe mu bi. Ouais. Ambe ya ante suno ambe klika barake nene koro ka pembe ke pour que ka taga du anga mo bo ko ngoni kele ale kono. Nam. Na franco on bora o kele ni o fitna de anga jamana d'Afrique. Ouais. Mo do de kele fana sigili ko jamana kele kono yi. Olu be ka ni ko jamana kele sigi o toro kono tuni. Ouais. Ah vraiment, on est bien ante suno. Mais nama yɛrɛ ka mɔgɔ ye, mais nama yɛrɛ ka mɔgɔ ye, nama wuli k'an jɔ, ala tɛ mɔgɔ si dɛmɛ i sigilen. Na y'an sigi ka kɛ kulokuloba ye tan, an tɛ k'a fara ɲɔgɔn kan, gouvernement tɛ ka mɔgɔw dɛmɛ, walasa bɛ se ka mouvement supporter. A bɛɛ ala na kira cɛ, politiciens b'an bɔ k'an bi an sigilen ɲɛna. Vraiment tout à fait raison. Voilà. Tout à fait raison. Oui. C'est-à-dire, avec un mouké d'État, nous avons une émission à faire émission à bi. Non. C'est pas flèche à pour droit les loups. Non. À la dia, à la communauté de prier. A banna ka ban, an t'a lajɛ a kirila ka ban ni y'a kirilen ni ne bɛ kɛ wa an bɛ contacter kɛ ni gouvernement mɔgɔw ye, ils sont obligés parce que anw sɛgɛnna parce que an tɛna se ka sigi an ka jamana ka ci ta an sigilen ɲɛna inchallah.
abana c'est-à-dire mais comment flana yɛrɛ jumɛn c'est-à-dire ne ko même profiter ka plateau kan k'a fɔ quoi c'est-à-dire ne t'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen olu ma kan ka partager quoi i ma kan ka hali olu aimer page dɔw bɛ yen maliyɛnw kan k'u hakili to page nin na kojugu c'est très important n tɛna page tɔgɔ fɔ mais mɔgɔw kan k'u hakili to olu la an bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn quoi jamana in kɔnɔ sisan an bɛɛ bɛ dɔn ka ban ni kɛlɛ ye maliyɛn bɛɛ bɛ dɔn i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min sigilen don a bɛ ka warimisɛnnin de minɛ ka jamana dafiri e bɛ taa o ka page partager i tɛ ka fanga de di a ma o. mais mouvement in bɛna o bɛɛ de bali o ni mɔgɔ n'a y'a organiser sisan o bɛɛ de bɛna kɛ structure o mais ni mɔgɔ organiser len tɛ o structure tɛ se ka fara o bɛɛ fara-faralen don bɛɛ bɔ n'i ka micro ka kɛ kulokuloba ye o bɛ ban de an bɛ structure de sigi an b'o bɛɛ corriger donc n'u ko k'u bɛ bɔ an bɛ b'u ɲɛ donc nin bɛ supporter de le gouvernement n'a pas de choix ni sɔrɔsiw ma ne kumakan na mɛn n'u m'u datugunan cu kɔnɔ i k'a fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ den. non kɔrɔ u y'i ka kumakan lamɛn tinɛgɛ mɔgɔ si tɛ transition na mun t'i lamɛn mali yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ si tɛ yen mun t'i lamɛn bi mali yɛrɛ fan bɛɛ tunga n'a fan bɛɛ. mashallah non kunu yɛrɛ n ye garde-fou d'i ma walayi c'est-à-dire n bɛ terrain kɔnɔ n ye n ka mobili jɔ n bɛ terrain ta n bɛ ka taga yɔrɔ dɔ la walayi n bɛ mobili kɔnɔ terrain kɔnɔ mɔgɔ 4 n bɛ mɔgɔ 4 de la n bɔra dɔ kɛrɛfɛ n bɛ taa dɔ fana kɛrɛfɛ a bɛɛ ye maliyɛn de bɛɛ bɛ k'i capter ɲɔgɔn fɛ. inchallah merci beaucoup mais minute ni mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ ka ca ligne na quoi merci. kɔrɔ a ka foli b'a la hali ala k'an dɛmɛ mali ko in na. Aminallah, ensemble sauvons le Mali. Et Fatou Dougouré, il faut écrire le mot. C'est ensemble sauvons le Mali. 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 Et avocat Siriki Fomba, vous serez le parrain. Ensemble sauvons le Mali. On va faire cadeau d'accord fait que Mali sauvé. Le mouvement intégral qu'on fait, mouvement terrain, il y aura des cadres de consultation. On veut avoir des cadres de consultation dans notre gouvernement. Voilà, nous serons organisés parce que entre colonel en bi, entre colonel en Chine, colonel bana. Parce que nous avons dit que nous sommes là, mais nous faut être en animalité. Ou en dumbe en trop la palangono pour nous supporter. Marfa va au boulot, marfa te do au boulot. Y'a famille. Donc maintenant, c'était toi. Y'a famille. Nous on va trahir personne, on va laisser personne. Boli, il faut écrire mon numéro. Boli numéro 7. Allô. Boli numéro 7 s'il te plaît. Allô, Diallo. Salam alaikum. Tu numéro for kumaga ngam tilare. Voilà, ko bismillah ko fa Francis. Non. Bismillah Francis. Ko bismillah ko Francis. Yeah, alhamdulillah Francis. Alhamdulillah Francis. Ouais. Vraiment an ko ni ta don anga gouvernement munde bu kungolo la ko ka mémoire ne ta don mundu bu ka mémoire ko. Nam. Franchement. Nam. Ande ka keleke suguya beke pour que ambe se ka anga jamana te jogo mine jogo mina. Nam. Te an sagoye. Nam. Obeka Niger fana bismillah. Munde bu ko no le. Nam. Munde bu la. Nam. Donc angu boy angata ebeka femi sigitan coalition ambeka mi. Ensemble sauvons le Mali. Anga frango ka Mali sauvé. Voilà. Abe gagné kotobe mais il faut que namba sigi nanya sigi kuma mina il faut que anga faria do sigi ka element dama forlen dota ni maoma ni politique na bora doron ambeta aga du be karika beke o bele be siga kono amena mouvement de sigi ko fe jamande la Mali kelen doron de bambolo nam tayro tambolo antena sira machine nam yafam antena sira machine nam donc diaspora mbe diaspora ni bela jelen peka waribo ka ni coalition sigi jagoya inshallah o bebeke Diallo inshallah. Voilà, donc il faut que ni maoma mugolangole ange komi kawji kuma minfo ko sayna mba sega ka flakana ko hali ko kawji ko kalda ko fop ko kalda ko min Boubacar Diallo minani jat min Algérie jodi nam si seni Allah so a quality ko kalda ko tagal ko kalda ko mais lo intifa kara avami Allah donc
min jahan fa gli galle ma min kala kake ma fop avani voilà pour le jarama merci Diallo donc ensemble sauvons le Mali mouvement atna ke basier nabe basimi dje et atoborongono et Doudou Dada il veut logo bo le plus vite possible. Doudou Dada il veut logo bo nina logo mini dje kono ngonte dje kono il veut logo inke il veut initiative kala il veut logo imbo machallah ensemble sauvons le Mali. Tous les diaspora va supporter et Kaudji Mbolo kaleni arasbina anga présent pour ka bi en siglengena o te ketuni foka djeuli c'est fini ben le cerveau yera wolongo mun kera awla ka teme ay yafa en dota la bi en dota la chini sur la sous dota la ou muka promesse mun teni c'est pas grave mais cette fois-ci sauf là sur le canal flanier anga jamana te ke fadi sa ko jamana tuguni takarota awna ni malite Assimi Goïta va nous amener au sommet ay donu misiga ko atadine en bas de mes kata en me tranay inshallah allô. Ouais, allô, ouais, salam alaikum. Jono. Mamadi, bismillah. Kamara, bismillah, Simon, bismillah. Mashallah, même mission là, ça m'a recloué là. Il y a peu faux, camarade. Il y a peu faux. Parce que avant de ça fait, on peut parler de Yoronga, on peut parler de Yoronga pour la alhamdulillah, ala barkala. Moko yene wole ka bo dia fambe Mali avocat yene wole ko Dante ko coalition de ganga sigi senga ambe cadre de consultative comme ça on va vraiment essayer de mettre des choses en place que sinon quand les choses sont très graves nous mais c'est Assimi Goïta là na ya sigi ka layeta ou be ka be makam ou be ka jafam sigi ka nous ma datu na twa ko na ka fuma ko tuina modi en mouvement mini jono obéri mouvement nga barayo mouvement mini obéri que nous serons en coalition de sigi nonka en la cadre de consultative de sigi tout ça là ça va être en place voilà parce que des jours où on va faire bon non inshallah donc on a fait cadre de non. Oh mais ni cadrité mbalmake et camara ni système au sekakeo et akilibala un moment ni ko kun kera dro yero lo boka taka conférence bake ni ko kera yero lo boka mouvement ba ok et ma haute ma bête ni tout droit au double aller 600 et ma avec ko beka gangere ni tout ni benyana Inch'Allah. Merci beaucoup, Kamara. Coalition mini Johnny ni bay, amena ni kadri bena ni bebla kadri kono inshallah ni ko banini. O ma fukuté Assimi Goïta Assimi yeleni ou datuna me tu kono. Merci Kamara meni ni mo rema. Salam alaikum. Allô. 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 Allô, salam alaikum. Jakte Kamembida. Ouais, ça va? Alhamdulillah. Et Jakte donne Farik Makanka parce que me ka speaker utilisé comme ça mo bik makame quoi. Ah, OK, problème quoi là. Ouais. Ça va mieux maintenant? Ouais, bon, ça va pas mal mais vas-y. Peut-être que dunga sécurité ou les niais chances soro. Non, vas-y, en Clobila, il a donné Farik Makanga Doros. Je crois que ça va faire l'affaire. OK, il n'y a pas de problème. Asuna imena coalition koni kunao. Ouais, mena muna mba confier là parce que dia Klobena nana yede mbeka jatemine j'avais cru que et Kobena yelema. Mais il y avait une koya tourmina et anga sur la sous où ils sont mal conseillés. Ou pour le coup on nous fait ou tout fait. Bon, ou beka jom romuna ou le bunu ou le besa nga fanga supporter. Bon, waso ene a kuma fo
mais ne ma son en tout parce que moi candidat au kuma bela quoi parce que n'te fait nga ngolangolo ya mai donc si ça ni nyebe ni ko na to mina wallahi abe aketu mali o mina kuma mbonda kono wallahi asime kudeta ke na obolo ko ntuna kudeta ka simina aka fuma tunya modi ne nyebe mumom na kala beta jakte e neni na toyo mais ne mouye clé flyna c'est trop sérieux on peut plus s'amuser ne renyaba la gwe non mais iyere maninga obi zana dofo non ko sineni min koko akunga ci nyamatola Allahu akbar ibe kumu fe non neki nyaga jelia de fe merci merci ye fla ye horone tise olaw ni fly ni maninga musode donc flabe galo haramuye non amena ni ko fait quoi mais il n'est jamais trop tard. Allahu akbar. Donc angan chesiri alisa nam coalition ni tabolo munumbala nam ni téléphone sumara doni bi détail dodi nam pour que financièrement ambise ka nyogon blasira chogomi e babasi klobena ni erina Ousmane babasi iklobena babasi Bobassi, vous êtes l'un des plus grands consultants du monde. Il va en demander à Bobassi, Mali Beklobena. Bobassi, Mali en Morobila, il y a une co-structure d'une manière donc, on me boni fari sawaina, on a présent supporté, on a jatonga jamanala, position na on, na jajara mromna, jelo mambalma. Mais ça va être très structuré. Nam. Si il faut que ne rebaku kuturu kan yera soro Malila. Nam. An yera da makodo aminyogondo. Nam. Donc machitu tela mun dogoleno nam wa mugate ka dogo fene nam donc le fait que initiative sorola nam si ça iban plasirani hakilina ye akobita bolo muka parce que ni na organisanga nga listiejita à Bebekala et puis on veut avoir des cadres, on veut avoir des coordinations et cadres de consultants au niveau présidentiel. On veut avoir des consultatifs au niveau présidentiel. Là. Cela doit prendre fin. C'est vrai, c'est vrai. Là. Document officiel soro. Non. Ou bien lui provisoire Chima. Non. Il faut copie China Madoron. Non. Comme ça, mais revenez un ambita siramu fe non mbo nyanyini non parce que foiti faso kanumbo non faso were foiti na tambulo ni malini ke chedo nde laka société d'auto fi ngibi bomako jobi moko keme bi moko musoro mumba société rodon non malila titeme moko kele moko flaka ouais même bega kumi fe amalji ngo kuma kunte ni fonkoro tige kudoron banayi fama klobin kana ya tigan se na kachaya non donc Bamako bunyana quoi vraiment malien doroni kuma ka gelen et puis moko kachalina non mais ida don détail do la mse kan re famu chogo mi yani akokana officialisé. Inch'Allah. Merci beaucoup, Jakte. Inch'Allah. Et puis, nous, on aura besoin de cadres de consultation. Et nous te là, ou quand on a parce que on n'a pas de consultatif. On veut avoir des cadres consultatifs, c'est très très important. Parce que c'est impossible. Na ini organize mugo yipanga na ambibane na sigi sanfe. Nam, abana. Kuma koromado. Abana. Panchugo ni na ambipane bugo sanfe kila sigi. Abana. Merci beaucoup. Na copie officialisée ka china mambito e mugo were okaseka. Inshallah, merci Jakte. Salam alaikum wa rahmatullahi. Ouais, merci. Donc Malien on Jakte comment on fait kunga ndadwa la plus profond. Ensemble sauvons le Mali à d'abord mune kama. À d'abord me fait kama en bela jeli. Mo ko asimi. Mogo ekoko asimi an bebe fara ɲɔgɔn kan ni mogo trop fort ni na mogo trop ko mogo asimi an bebe fara ɲɔgɔn kan n'an fara ɲɔgɔn kan o mogo la sisan
il va sur parti de double groupe de double au groupe là avec mon quelqu'un choisi à la non os farla ka au lieu de cadre de consultatif il faut bien par exemple c'est ça Fomba be parti be Fomba bulu Fomba ka parti là John Emina Fomba représenter il faut mon second tour parti be second tour bulu second tour ka parti là John Emina représenter o mo me faraka au lieu de consultatif au consultatif c'est ça o djemaka kono la c'est bon ne beke c'est bon meke navigateur ka kono ite boni kuma mega fo ite mo photo ta kono ite mo réussir ça kono ama yere ke mo parce que ne a fo aw nyina ngabe ke ta mali joba ngini yoro re mali joba ti mo re de ne dante ni e mo meka ne la me on le mali jo mo sitna mali sauver il faut bien on le bien sauver wa asimi gotay doni mi ni malem tano mun kala musa tarawla ne ba akrane siglenyana aw nyabe ni santaji kelem naka keta ni kelene kala musa tarawla aya sika laje akira kulangere musa naka marfa musa naka miki ali musa kila marfa kisa kumegla mali kono o te gla mali mala sisane donc na obulo ko asimi supporter le nous musa Traoré kunta supporter le terrain mali parti politique bere ko musa tay il y avait pas deux partis politiques au Mali on a tête mo kané bi ya 300 donc il faut tay ko calculer donc sur sous on a 600 ou era do le ke mo mo ko supporter ou mu demain tiens le fort ne be tiens le fort ou mu demain dit donc mo ko supporter ils ont été découragés donc ne wele bi ka do wele nou kumana wali mo to be no wele masami alaye ils seront obligés comme demain mais on va se organiser on va se organiser pour concrètement pour supporter notre pays pour supporter notre transition pour montrer à ces deux opposants ou les autres là comme vous va faire ngonga afro faire ngonga makonga warata ambulu de malika warde be ka ambulu pour sauver notre nation. Donc là, au cadre de consultatif, ici, ça va être coordonné. Si ça a été coordonné maintenant, on va avoir des relais et des mouvements relais pour que quand la cadre supporté, en même temps, on aura des canaux directement au niveau présidentiel. Asimana mromi dama, mromi me coordination kenanye, on a besoin, on a maroya fond yemouye pour pouvoir supporter nos besoins, ça va être tenu. Parce que akagele, il faut que ben le cerveau ka bokataka ka malikeleke, masami alaye, alika essentiel ka mobili là, c'est difficile. Ouvert bill commune 2, ça n'a pas la peine. Oui, mon gouvernement bébé kassara, donc on va mettre les choses de canaux en place pour supporter notre pays. Oui, premier élément. Deuxième élément, avec moi la RNA 600, avant a foko et avant projet kana et finalisé. Au finalisation flani, n'eni cadre bien ici ça. Il va ici ça, on veut beaucoup sensibiliser. Nous on va sensibiliser les gens. En mettant du goût là c'est ça. En mettant coller, en mettant bangmana. Et le référendum mena que c'est ça. Ni bekena que c'est ça. Pour qu'on se gagne on a supporté. On peut pas s'amuser. On peut plus jouer les semblables. On peut plus jouer mashallah. Il y a pas mashallah. Allah on peut plus s'amuser quand ça vient de notre pays. Il faut bien. Donc et baby doit mieux les 500. Donc à mon niveau de là quoi. Ok, allô? Allô? Ça va? Ouais, ça va très bien, Jono. Comment? Amalatano, Jono. Sega de dos. Sega? Sega Jono de dos. Eh, Sega Jono, c'est quand même bien Sega. Voilà, carrément. Tu m'avais même tenté la ligne, moi, c'est un désert. C'est Jono, c'est à la quand tu nous vois, quand même bien. Tu m'avais donné un commentaire qu'on a dit. Oui, il faut que. On va. Stricte droit de signer, nous mais c'est la transition et protéger quoi. Ma benne ba ki ka commentaire. Bon c'est ga initiative taleno amena mais boron c'est ga eboron on ye wolofuga kawde onte molona kunna. Bon numéro itse daro kuma bela ne koro la koro 600 mo bonganda do la 600. Parce que sinon ataleno ni mo tuma kuma ke même te faka ndado la tinto la ka kala ka kemo ngolo mais président niveau na 600 ni président ni supporter do na famo nous datu na te chuko na ka fuma tunya ngode. Dante, even a structure musique, une révolution est jamana, même Iran flâné. Non. Mort de révolution non. Où c'est qu'il est là? Avez-vous marqué les gardiens de la révolution? Non. C'est la révolution qui a terminé. Oui. Révolution qui a ni hakil namui. Non. Il va y avoir des catastrophes pedron. Où j'attendais un rodo. Il y a un mouni, moun qui est tanto diaouya gouvernement va accompagner. Non. Parce que il fait un niveau menaçant. Ou bien faire comme même tout récemment vous voir frapper mon gars. Ou bien essayer de mais c'est ça. Au lieu de se faire que le ma go morte comme ouais. Bon pour avoir fait les gars non va que tout n'a que la diaouya gouvernement va non organiser ça. Diaouya gouvernement va là parce que mon kala non va là diplômé ou va la fin be va là mais
tant que nous avons fait le gouvernement a fait la maintenant on fait nous gagner 600 organiser gagner il va même au gouvernement la communication et voilà la communication mais observer demain on va structurer mais c'est que communication na gagner parce que pas de thème na auxilier nous oui il y a des Maliens d'où ils lutter c'est à RTM ni fait nous sort mais on va au lamber donc les informations que au be c'est qu'à faut à ne que du Malien bien là c'est des Maliens bien et Maliens de bien quoi à travers au oui bon faut organiser les now c'est la gagne qu'on que il va faut tout le temps c'est hyper ka welen na au ka au organiser fait même la peine de mec à nyabu bella non Nyabo bella fait même la de mec bon ça maintenant faut organiser des donc ni ou bora dron and bo nous bora dron donc nous ma c'est na c'est et puis en orpana même ni a ngache et faire ou beta plenty crier on y fonga organiser le net sinon non organiser le ka on fera non ensemble non il beta enjoy il beta plenty ga jonga ba bon gouvernement est bida voilà parce que c'est que ko le jamana buruja ko donc ko na yolu buruja ko ba mine kan da ko c'est que na organiser le aussi ça nous ko créer na hirilu kan ça ba obéir enseignement mais wadabla non wada il faut ni structurer les gars qui n'a pas garder la révolution non donc hakil non ni do bien au bout du gouvernement na ka travail faire aki d'abord au ya da mo ni nyon tela ciao ciao jamana buruja jamana boni fembe c'est ga jamana buruja ki betu non c'est ga ko funi be jamana inshallah ça jamana ko fe ba mais qui tout jamana passé en mo fle c'est la ko fe la kere non ko ko na into on ya da mo fana ga boni ko na man inshallah i jawne oribeken ala sunu mai analyse c'est très pertinent merci beaucoup i jawne ga de mini do merci donc ne bala malion ay jawne kuma kana mais ako koni yere koni parfaitement massé au teke parce que armadin c'est très important yani ki tega do kola ay mo ba dewni ye famia anga mo langulu tawnga on chiala donc ne tse kan do ko kuntana wala nyinga kuma dem ka kangar blinda gouvernement yana ak kan la maloya et organisation avait structuré ça sera structuré moi mon meilleur ami il est le savant du Mali Baba Siklomena ou Abeni qui a passé face au corridor. C'est ensemble sauvons le Mali. Il y a Bill Kominde, on a fait un tour. Ensemble sauvons le Mali. Et Bill Kominde, il est de Yerolo. Donc il y a mais nous toro wele, mais Drissa me menta wele, mais belle wele. Moi mon ko Mali, ne kamba berima. Moi mon ko Assimi Goïta, qui donne nous Assimi Goïta là, ne kamba berima. Ou amena mon foni groupe moye, abake alakama, anga be, anga do dakle fe, anga bo dakle fe, anga jamana na diara, bébé placé so. Anga jamana na diara bébé se ka yoro so anga jamana na diara bébé na flo so anga jamana na diara na basira bébé fin so y en a qui des assez y a assez pour tout le monde ne me fait bego don quoi il faut pas que mo ka pressé comment anga président sigi ka nya flo anga président ga baski anga jamana sauver président ga sigi ka jamana mara en bébé yoro do so inshallah donc mo fana fawnyana parce que mba don et avec trop de mais comme tout mo te wuli ka dote gassa boro la ngolo te jo donc nete na aussi pour nete ka kele ke kun fait je veux que vous savez à quoi don mais me kele de ke folo parce que na ma di be se ke fen no fe folo yani ka na fa sur là mais na sona ma ne me sigi senga baba si be ni structuré ame kuma la elimina et cdm ro awole no ni koina forsati mo awole no ni koina coalition bebe mo kelengele ne di aka jamala mo be di ibe serment signé ibe itore blala na fiya ni ka bon info yo tala woni do na groupe ina ite bois la fenêtre ite bois là ite bois là tu vas t'assumer ibi assumer parce qu'il est temps que le Malien deviendra l'exemplaire. Il faut qu'on ait une bonne coin là. Allah y'a qu'un moyen. Comme il y a fait tout maintenant, nous sommes Mali donna ante. Inch'Allah, on continue. Alors, les minutes dans avec Abodji avec 2 minutes ça va qu'on a là. S'il vous plaît, il faut rester dans 3 minutes. Maudeli Allah kama va comment minutes ça va ma quoi. Allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Toni Jamuni Boro. Ablaye Sissoko depuis Algérie. Ablaye Sissoko bismillah. Dans les Algérie, on va Kosovo. Nam. Les communes on a supporté dans le long, on va soutenir. Inch'Allah. Il y a un groupe comme Inch'Allah. Quand il y a un groupe en vidéo. Nam. Ani
ni gɛlɛya minnu bɛ an minnu bɛ Algérie suraka jamana ninnu kan n'an bɛ rapatrier ka taga Mali la. Naam. Nka yɔrɔ d'u ma n'an taara donc kan ka ɲininkali minnu kɛ minnu t'a ka se ka dɔn surasiya ninnu fɛn ninnu na jamana kanu b'a bɛɛ la yan tellement n'aw bɛ yan nin ko ninnu. Naam. Jamana ko ninnu filɛ nin ye tellement. Naam. Ok, ale ka téléphone juru ama sabati an balimakɛ de don a bɛ Algérie a ye kanto ko n'u nana Mali la ko maliyɛn den bɛɛ bɛ fɛ ka sigi Mali la bi ko n'u nana ko mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka kɛ surasi ye k'u ka kɛ Ala kama u ka surasiya di o mɔgɔw ma u k'u kɛ surasi ye ni Ala sɔnna ma nin mouvement in bɛ n'i janto nin bɛɛ la c'est-à-dire an ka mouvement bɛ kɛ pour sauver notre pays i y'a faamuya pour sauver notre pays ensemble sauvons le Mali an bɛ don an ka administration kɔ i n'a fɔ ko nɛgɛden surasiw t'u yɛrɛ wusaya mɔgɔ si ma tuguni nin y'o ko bannen wa mɔgɔ b'a fɔ k'a bɛ Asimi janfa i b'an sɔrɔ ɲɛ inshallah allo allo ok ale ka minute ma sabati a fana ka ligne ma sabati donc ensemble sauvons le Mali o de y'an ka mouvement tɔgɔ ye inshallah parce que ni ko min ni mun na cogo min na ni an ma wuli ka président dɛmɛ a bɛɛ an na kira cɛ ni politiciens ninnu u b'a datugu n'an tuya kɔnɔ a bɛ ka kɛ an bɛɛ sigilen ɲɛna fo ni mɔgɔ min ɲɛ bila bɔrɔ kɔnɔ sinon ils sont en train de gagner le terrain devant tout le monde allo oui. Salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh tɔgɔ ni jamu ni bɔrɔ. Kodade ne tɔgɔ Zumana Dembele ko bɔ Algérie sa. I Dembele bisimila minute saba b'i bolo. Vraiment n bɛ ka suivi trop. Alhamdulillah i Dembele. Ma kama bon an bɛ ma jɛ min wele kɛ taa bɔ Algérie ne de bɛ Algérie yan. Naam. Vraiment degun bɛ mɔgɔ ka jamana kan dɛ n m'a faamuya. Naam e ka laɲini ye mun de ye? Bon ne ka laɲini min ye dɔrɔn bon hakilina min kun bila retard la parce que mouvement bɛɛ ni Amara Silal ni Belle Toroko k'u k'u wele k'u gɛrɛ u yɛrɛ la. Naam. Parce que pro décensement filɛ nin ye u gɛrɛ i la le quoi parce que n'u ma bɛɛ la dɔrɔn i bɛ sɛgɛn quoi. Naam. Fo k'ale jɛ yɛrɛ yɛrɛ bon politicien filɛ nin ye wala taa ni politicien ma dɛ mɔgɔ min bɛ manamanakan fɔ la Alassane ni a tɔ ninnu ani Isaka Ousseynou u bɛ manamanakan fɔ la wala taa n'u ma dɛ walayi. Naam. Parce que nin filɛ u bɛ mɔgɔ la mɔgɔ dama ni bɛ dɔrɔn ka taa manamanakan fɔ faso ma a nafa ka dɔgɔ quoi. Naam. An bɛ Algérie jan yɛrɛ filɛ nin ye walahi Algérie yɛrɛ nin foyi tɛ mɔgɔ la yan. Oui. Parce que wagati bɛ rapatriement ni fɛnw na i bɛ bɔ yan u b'i minɛ ka taa Nizeri bon n'i taara Mali la fana i ka kan ka inshallah Ala ka nɔgɔ. Merci salam alaikum. Allo. Allo connexion bɛ ka tiɲɛ dɔɔni dɔɔni n ka bureau kɔnɔ connexion bɛ ka tiɲɛ dɔɔni dɔɔni donc a y'aw connecter tuguni n b'a dɔn connexion de tun bɛ ka tiɲɛ mais ne nɔ tɛ connexion de don dɔrɔn donc il faut vous connecter toujours inshallah a k'aw da don nin baro in na a ka initiative di a ka partager fan bɛɛ fɛ ensemble sauvons le Mali ensemble sauvons le Mali n ka foli bɛ karamɔgɔ Sumare ye fo Yanfoli la karamɔgɔ Sumare i bɛ bɛɛ fo ye Yanfoli la i ka foli belebeleba bɛ sunu kariti kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ kɛ fa kelen ba kelen il y aura pas de différence inshallah wa an bɛ nin kelen de kɛ tuguni ka Asimi Goïta o ni fɔnba ninnu k'u dɛmɛ u ka masala u ka jamana place baw sɔrɔ ka wariw fara ɲɔgɔn kan wari bɛ bɔ diɲɛ fan o fan an b'a bɔ yen mashallah nin coalition in ni Ala sɔnna ma barika coalition de nin ye ne ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ nin na ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ nin na a bɛɛ barika denw de nin bɛɛ woro tan denw de nin bɛɛ woro panya denw de saraka de bɔra nin bɛɛ ye sagajugu de fagara anw ye ni Ala sɔnna ma an bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an kana k'an faw ɲɔgɔnna ye an k'u dan an ka yir'u la k'an bɛ se ka jamana jɔ allo. Allo salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ. Sumaila Sangare Algérie. Sumaila bisimila minute saba b'i bolo. Ne ta ye foli ye. Sumaila vraiment foli diyara n ye dɛ mɔgɔ fɔ ka busan ni ye. D'accord an bɛ dugawu kɛ yarabi i ka laɲini ye Ala ka sabati. An ka laɲini ye mun ye Ala k'a sabati. An ka laɲini ye min ye Ala ka sabati. Amina. Vraiment o kun ye hakilina ɲɛnama ye. An bɛ fara ɲɔgɔn kan inshallah choix t'an bolo. D'accord Ala k'an ka jamana ye Ala ka. Merci. An ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw mɔgɔ si tɛna jamana in jɔ ni anw tɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ
anga po dakle fait anga ni parti sigi ni nous gauche ni droite il faut ka dabla anga fanon ka Mali e jamana bebe badi Mali ka boni Texas ye chien nani Mali ka boni Texas ye chien nani Texas je fais bu bulu on ne demsonu ya on ne na jamana njo wa ame asimi jagwadi abetaka na enseignement ka parce que na une coalition qui ça ni kofla digai iba e goro me ka ke asime ka ke tmodo la ba bedabla asekutala allo oui Youssoufa Anshu yera sou Youssoufa c'est quand même bida malatano ame sur parti bela jelenfo machallah Youssoufa yera folino ga woleli jare trop parce que ka analyse nous c'est toujours pertinent kena bibolo ya kilanta mu maina mbado ni media koswe parce que kofla digai mande ya kilanta munye dande ora le koso ngati nya tugoshi nga dasu ina ne makuma nam parce que da sira yoro doma anga jamana gelea ne ka analyse la bo yoro la no e transition soutenue bagawo nam nyafiento bere de bambulo nam benani mi domo o don tai nam bon ne bolo anse ka fambe jamana fe kambe jamana nyemaw deme u ka baraw la sabu ka bara tablo kadanye kasura ere fralente nyogon ga ante nyogon kanfo nam miya ye mamunu me ka transition kelebi nga bula ka teme transition kan anga na nyogon nege ne ambe domina ko bi mamunu me jamana kuna bi pression buka ka sababu ya ke munu me ku kele ils sont mieux organisés mieux structurés ka teme transition soutenue bagaw kan nam o gɛlɛya belebele de bɛ transition ɲɛmɔgɔw kan bɛ don min na ko bi. Youssoufa ala barika o ni e yɛrɛ barika Youssoufa o ni ka mouvement barika Moustapha yɛrɛ bisimilalen don nin ko in na kosɛbɛ nin y'o bannen de bi Youssoufa alalaw de bɛ ka nin kɛ fo ni transition yɛrɛ y'anw janfa n'u dun ye ne dante janfa n bɛ buru ta k'u tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ bɛɛ b'a mɛn n bɛ n ta fɔ ne ma mun fɔ zero la n t'a fɔ fɔniyɔrɔ la dɛ n'u donna ne ka nin basa bɔrɔ ye n bɛ dugu ka nin basa bɔrɔ ye parce que ne tɛ n tɔgɔ bila nin ko in na gansan n tɛ mɔgɔ lankolon n tɛ mɔgɔ lankolon n tɛ jɛ. amena edne de la kamasala ninga sur carte kele ngono ika analyse do senfe anda sirani drama ne ya fiena do ngo amunu bala kambe transition fait en bébé anga kelela anre ma fralente nyoko nga anga kilna te keleni anga ma de metaw te keleni donc ngambe galone kan te se ga transition de me kan tuti nam ibina e ka fo transition nyemo olu ere fene o tab boloyi ka ou deme bagaw ko diviser transition nyamgo yere o waleya blasi ka mali kono amedom na ko bi transition de menen no côté sabadla mon be ko les 5 colonels no asmini colonel to munu e fangata ma do be ko lu deme o lu mago te dore fo ila no lu demelite tandis que do be o lu ka deme nyeshine no gouvernement ni ma no sugal ko la maigae pour ne pas dire le mouvement M5 donc à demain yesino noma bon am se gato ko fla wulunia la chogodi kame demain la se transition ma ko jamana ka basigi jamana kanyi kuma possible donc eko dugulu e sabaye M5 et 5 colonels oni jamana mo mo na tay jamana kanu o dugulu sabaye ouais donc as dugulu sabah chinichi akilina tekili parce que mon mega gouvernement demain no lu be ka shugel ka barmayali ke shufra kle ka lu koni bolo dia dongo de ka bo shugalie ni ke ni nyena shugalie ni ke ni nyena ni to fodron olu ti jatu ka moy donc be dongo de ka bo non vive asini ni ke les 5 colonels yun bon ne bolo ne kele langolo ne o an se ka kele kono ta ka fantana tanga kele kundon an objectif e mu yanto donc kame ka demel la se kele konna la c'est pas possible ma ni be kele ke fika be kele ke femi no fe fika don atina do de venir la ne kan kele ke ka seni ake ni manga ni femi ni to do kele kono do ka kele langolo ni ouais des objectifs il faut que objectif ya kila ki ta don effectivement votre transition de me bago ni ou franyon kan ou be kele de la a sini siga kilna tekele sini siga objectif tekele donc let se kanya togoshi sinon ni malta kala ge mam de transition kobi o di kachani malden ta kema o kene bisegi nduru o be transition ko le fait que a sini sika kilna kelena sini sika demete ko kelenye o va to
jamakulu fu de transition no fait fanga fo et tout là non on est au de yebi parce que ne peut faire ka en trouble ni koina mais mo be ka ne wula mais la area fone na mo chama fane afone na mais mo ne wule ko date ko vraiment ko mo bi bonya mo bi la mais il a eu bonya ne ko donc ko vraiment qui doit kuma ko sinon ko c'est pas bon écoute jamana ko transition mais ko ko be denela ni erina ko benya bala ko ni ko ro makadro ko bude tuna tu kono donc ne bien qualité mo me asini ko bi ma ko ko be denela o taka fan fo et tout là non on est munu men yona jamateo c'est pas la force du jama te kele quoi faut stratégie de ka kibolo kele la ikika kele kundo ikika nyini fen don kele ko ouais structure bon opposition au des femmes munu me ka transition kele au des femmes c'est pour cela ou bebe kangele ne fo imana transition kele baga kele o kelenta abi mi fie ni tara kundo ina ga tamu ko were ta uka je konna la ubo kele ne fie o te nyonje bien vrai que amba don ou ka kilna o te kele ni réalité là amba don be kele la ga transition ni bini transition bino were tina nyala ambe ni bedon mais kele koni me mi no fe ubo don wa ka kilna e kele nyo kono c'est pour cela be ka transition sene ko sebe ni wakati Youssoufa ala ni ala barka on yere barka ni yo bani ne bisuina na ala sonoma ay halala diwni na dajara mo mina jirubu mabalma ni groupe mesigi wa jamfateken groupe kono malien be a malien sonkoro dabla ame malien sonkoro ta o jumani jamana joli kan ka do dakle fe ka nyogo nogo kun wa mo site jafake mo site boka nafiya kala ye fo miya ni beke mo nyene mo de ni kuina on le mina jamana njo na ala sonoma ame do dakle fe ka bo dakle fe inshallah mon kera o kera ma me taka na 600 c'est tout ce qui va importer maintenant inshallah bon au drone kele ya tango ma ke kele tenye fango tien fo nyogo et puis ka fo me transition soutenu fene ka fo ko transition e fili donc ko kuma dakana magola ne bolo e kele tien fene di ouais transition mo buna na madeo ne do mana barake ka nye chugo jamana joli kanu mana kula chugo aketo ube fili donc o fili amunu ba fo kambu fe ku ka barakan ane kango fili yirula pour ko lu corriger effectivement mais nango ko ka nye chuga fili be fene ka ko kan kumbiri ka tout no fe dron c'est comme un neve ko jigi dinge kono c'est pas réel et puis oya ka jamana dum fene ikira jamana dum ma fisir wali parce que ni cadre minasigi malien mun me diaspora là ou bien ande me kosobe wana sigira kanya ka organiser le gouvernement va nous accompagner donc en ce cas kuluma fisir wali quoi il va ka mun fo au cadre sigi ko parce qu'il y aura des réunions permanentes il y aura des discussions permanentes ça sera très bien structuré inchallah et Youssoufa wate fayira ko inchallah ntini gali ni monopoliser parce que mba do wole baga o ka chambo chama be feka kuma nam donc à Bokma la me fait gagner RF parce qu'il l'a mêlé no ame dominer copie mali kono mami la mêlé qui bo akadogon nam alhamdulillah donc il ka wele blanye mo yerema division mi nu yere fenebe ko créer ou kanumbaga o ni nyogonche ou ko blanu be fe ou ka fanga ka sisi nu be fe jamana katanye ou ka bo ka parti priena ka do ko ka mo ye ka do ke mo were ka mo yo ka bula ma de be ki be transition kono gouvernement fera les 5 colonels kan ni équipe doka deme nyeshine no kelema akaka ina fo deme nyeshine no bedima ana bon namara kono mais iba e finitiku yere be do appuyer au bolu deme au mouvement na au bolu deme médiatiquement au bolu deme sira befe tandis que gouvernement monu meka gouvernement deme au lu fene be kelela d'une manière ou fait ça o te koye quoi o te koye na tiena be tieni kan fla be de fuko de famu ne bolo mo do monu wakli kan ko sebe be ko don o de kama nga dane abu donc ka essayer ko beki ka kuluni créer ki ka mouvement ni sikire o ka bo tabolo en kono mouvement kelen PDB mali tanye mouvement au mouvement te doré transition de mali mouvement ko qui dit transition dit les 5 colonels dit le gouvernement du docteur Shogel Kogala Maïga kuma bana donc où il ka bo ka mo do usani doye ou demeli siratigelo ka bo kono sinon amana nchefiri chugo chugo tango lu erabe ko blasinga ate wolo dorela nuga tele chieni te ka bo kono non vraiment Youssoufa gane analyse vraiment chef Fontaine na tetera sani jara intro bon ni ne mouvement ina fai kaseka bon parce que na on fera nyonga et il n'aura pas le choix na la sonama wa me fera nyonga na la sonama merci beaucoup ikarambe merci salam alaikum vraiment ne Youssoufa di maliko fadi bale da Youssoufa re ka jama beni ko ala di ba da don ne Youssoufa di ay kuma me kaseka fo ko ni ka ko ni kuma ka transition je na ala sonama wa soro nga che e jalo jakte be kan fone na dungu dungu vraiment mo jakte mo te ntenda do ala parce que nete mu fedron nete jafari fe mo bene la me nete jafa fe donc te jafa fe
parce que malien d'autres mundo il y a assez pour tout le monde donc 5 colonels ko do be ka groupe nous ska wore aya dabla parce que nyo baneni ambe frangamo ka aya nga jama nyamo de abako barake ambe jamana jo arrêté faka ke tekere fola idron ambe feri angana bati ni koina en segle nyana parce que obe ka ta tokomina au datu na mi twa kono position me ka 300 degrés et tourner là au segle na ambe nyabala donc nous on va venir ne be yara wolo deli wa moté jafa tukuni on na mu bo da kabo au jono e groupe ni et vous allez le faire na aya jafa dron mouvement me boka fo benena nyo baneni baby cleanse na tew ambe jamana jo inshallah. Allô? Allô? Ouais, salam alaikum. Salam alaikum. Ouais, wa alaikum salam. Calme Bila Cissé. Ah, tu es bikantenda wallahi. Eh, tu es au Kariwa au Manidi. Non, Koroche, ne dimina dro ne sale quoi. Non, moi diminuer. Ça dit, moi je n'aime pas perdre. Ne te perdre le fait. Parce que ne te robis qu'à perdre tout le monde. À la kelenga ikma dima. Qui me perdre quoi? Bon, moi, je vais enseigner. On me coule là. Ma mec a battu un terrain quoi. Que cela soit très clair. Il est 2h moins du matin. Ni quand on veut qu'il faut 2h qu'il est la main. Ni Jamana Kanouté, est-ce que vous savez? Ah, c'est какие? Vous savez? Non. Mais bien, quoi? N'est qu'à mille fois, mon compte, il qu'à mille fois, c'est clair et net. Moi, je suis tout à fait, je suis d'accord à 1000% avec toi. Oui. Mais le problème est mignon, quoi, Dante. Tu sais, non, Mali, Djobara pays. Mais, c'est-à-dire, c'est pas encore habillé, mais où ils sont, quoi. Même notre glamour, Mali, Djo, Morot n'a pas qu'on a l'air de Kaninke, mais à la calée, les Yamara, les Bessika Diamantjo, ou ils ont un souper pour la Maïga, Billa et Desi. Non. Bon, fini la souina. Non. Les 5 colonels, où ils sont à la co, ils sont Sogelko. Parce que, Marfako, c'est quoi? Non. Au nord du Mali, là, Marfako, on est alhamdoulilah, on a victoire sur le relais. Mais côté politique, là, où il y a tout ce gol bolo, Billa, où il y a tout à la coca, tout ce gol. Moi, c'est ce qu'il voit, hein. Non. Si il reste derrière ce gol, Maïgala, Billa, les gens auront la victoire. Parce qu'on est trop en retard, quoi. Non. Dante, aujourd'hui, là, imagine-toi, les vidomanes, là, moi, j'étais pas en tant qu'un chroniqueur. Parce que ni moi, je a vu les vidomanes. Tu veux les vidomanes? Non. Parce que n'est qu'à l'autre Dante, moi, non, alhamdoulilah. Mais, non. Vidoman, toi, nous. Non. Mounumbe Faragela, Mounumbe étranger là, c'est-à-dire non, Asmi, faut qu'il y ait sanction beaucoup. C'est-à-dire nous devons Mali qu'on a pu, nous la expérience, vous pouvez la coach à manquer. Non. Bon, regardez le silence des groupes, il y a voulu déboucher les remparts là. Mais si c'est né, il faut y en a, donc il faut y en a, parce que si c'est quoi, quand tu frappes les gens dans leur tête, ne ma fille, ni Dana Tchénadron à Glanto à Galen quoi. C'est très difficile. Mais, nous, on a sur là, on sait qu'à réparer, mais à Kanaka tout quoi. Oui. Bon, Dante. Non. Faut faire cause de Dieu. Il y a ming n'a pas souina. Non. Ambe ala ko ambi ko ala ide malako. Ala kan deme. Na ausona atiche. Ala kan be. Na ausona atiche. Donc ne ben jigi kalfa alala, kan jigi kalfa aula, kan jigi kalfa asmi goitani sogella, oni diaw nu belajele, diaw klobene la. Diaw bene la me kosobe. Ou belajele, ne be mun fi dron angana nyogon jafa. Parce que nene demison nu mene la me wobeson. Mais ou kana akana ke angana tige nyogona, anga yere ke mogoy anga jamana jo. Parce que mogo mun fe kana anga jamana mine, ni mi la zena malembe betaka aventure là. Là, c'est vrai. Oui. Essaye de rentrer en contact avec les groupes Irewolo débouche les remparts, les Sekou Tunkara, tel que tu viens de dire là. Non. Non, on peut me contacter là. Je suis en contact avec tout le monde. Je suis en contact avec eux tous. Ok, maintenant, non, il faut assimiler la suite. Non, à Klobila. Il y a vu de man étranger là. À Fora Mounuma, qu'on nous donne mal la couve n'a mine. Ayo Beouli Kaboui. Inch'Allah. Parce qu'à l'heure, il y a beaucoup de personnes qui veulent rentrer au Mali pour aller faire le travail pour l'aider. Mais il faut que comprendre cela. Ah, mais si c'est Kadri Kounyorio, quand on dit le cadre là, Kadri Kounyorio, c'est cadre de consultation. On aura des contacts directs au niveau présidentiel. Il y a un mort blanc en yé, animaux messica, mais aucun effet pour le tour. Kadri au bébé bas, n'a pas fait un chiteke. Grave Dante ne mena kuma lo mais an koni an jigi bala kan jigi bikare Dante que non t'écoute on t'écoute eh no refiena ngo nete mu fo jafari mo ko ma ko ne kan ke ne ma ken yere moi je me suis pas ne ma wuli na mo ne wuli kan deli donc ne mo ko lobene la
dia kulobela wa ne baro ne be ka président supporter abado amogo be nakati me fembe kan bini erina ni erina suina asimbe snoko na voko jegera na modi parce que amogo be na bambe kasi mi ko foito ola donc ni ala sunama angan jigi ke alaye angan jigi ke nyogoyi angana nyogon jigi waro doro inshallah. Inshallah. Merci, salam alaikum, salam alaikum, jazakar khairan. Allô? Allô? Donc, ne bala malion, ay malion kumakana me, malion ko ni jara uluye, ko 2h du matin, kulu bewla ka bosnokola. Bi neni mama kumana, mama groupe ne ba, c'est une dame affaire de Charlotte. Neni mama kumana, mama kono ko dante, ko gouvernement mogo de benna, ko neni maquette dante, comment je suis, ne mali mogo badi, ne mogo baya ke malayani na Amérique. Ko dante neni maquette, ça va être trop tard, hein. Maman est serré à Kulubena et elle avait la chou la main. Maman ko dante be kan munkenita. Je veux en mode de métaux pour bien organiser parce que on va paradis. Mais ni gouvernement ni cadron, comme position me tout bien mais kele il n'a fouillé Moussa me tout mina à ben ala na klatie. Mais quand on fait malien a kana ni ka chiko ide, ni tema na kaine, ni tien blindé le folie à autant. Allô? Allô, salam alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa Jono? Samou Djabi Paris toujours. Eh Samou ouais, bon même minute kele ma comme ku wele like quoi, même minute kele ma comme mo chalina quoi. Ouais, correct, Mamou Djabi na donné faroka tisa quoi, mais na donné faroka. Vas-y. Par rapport à Moroka Franyoka mais il faut qu'il y ait un clito. Morodo bi ko plajega uyuli. Olubi ay kuma mu fo choquer comme Moro, aleni Moro nubi c'est un colonel comme Moro. Faut berga blé kuna ko ambe kele nege Mali. Voilà. Choquer Mali. C'est un colonel Mali. Oui. Quand faut qu'il vienne Moroka kele ou bien Moroka kele disperti au boulot. Ou Moro fanabi. Comme il a fait qu'est-ce qu'il m'a reconnu en fait boula avec ce qu'il avait choqué le tambour. Je ne faut quoi dabla. Ouais. Pas un jeune dabla dit. Non. Mais boula tala de, allez tala. Ouais. Allez tala, atala bi atala sini. Boula ko ne toro mais atala. Moi simbo kele, moi asimi kele itala. Voilà. Moi asimi kele itala bi itala sini. Ouais. Toujours améliorer au boulot. À quel point on fait améliorer au boulot. Là, on toi la vie. Jamane mieux là-bas. Inch'Allah. Merci beaucoup. I kamara. Moi asimi kele itala bi itala sini. Il y a malidé qu'on est, mais itala jakulina. Ni jakulini, c'est pour les hommes sereins. C'est pour les hommes intègres. C'est pour les hommes qui ont la peau dure. Wa ame disagree. Kumado beke ama kumulo ti nyon kun. Kumado la antena nyon famia. Mais amena nyon famia. Amena nyon ante nyon famia pour que nyon famia. Ante na nyon famia pour que na keleke. Ante nyon famia di pour que na nyon famia. Moi je vous parle étant un leader. Wa nete ni ko nyamro be takadi Abokar Sidiki fomba de ma. Et il y aura pas de polémique dedans. Il faut bien. En belbe djeka du dakle fe kapo dakle fe. Kado dakle fe kapo dakle fe. Amana jakuli sigi mo me blala mo me taka blala ka nyama la ka ke frakai. Comment me fois kono ni borna et ça sera comme félonie. Ça sera comme crime d'état. Et vous serez puni et vous serez emprisonné devant le monde. Mali parce qu'on est Mali, c'est nous le leader du Mali. C'est nous qui est la force du Mali. Et quand on dit que micro et Kunta Meti Djokaba est perturbé au bout de 2 jours. On va faire Australie avec Djoko Inch'Allah. Inch'Allah tiens ni already ebi Inch'Allah. Allô? Allô, salam alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karangonya nampo kan membida. Ambe ala tan kosobe ambe ala fa bala barkada shek nyana po iga wuli jaranye akunkera daflay wallahi ko ku cara wati dula ni wele ka foli ke ka Burkina Bedo ka foli fi anga émission do la nam o kera nga kuma labaye la fois passée ale de ka la tigeke inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wallahi o ko do ku men segana kosobe alhamdulillah billahi fiabi alhamdulillah. Vraiment, quand il y a le groupe sans fait, non. On donne une émission qu'on a, une émission basée donc sur un compte d'un numéro qu'on a interviewé. Émission basée mouillée n'y a pour ou bien qu'à Jamfasi Asimi Goitala, Amekumala Ermina, Bomanonko, Ko Bambe Kashi, comme une rotola. Car moi y en a pour Amekumala Ermina, position mais n'a dans quelqu'un à faire la méga tiers fiena, malin tematika famia. Jamana beka se niveau ma main. Na follow de style bouma, Masami ala dunita bam. Mais moi, la transition supportée est Janfa Duna ou une transition tiers. Parce que Marokera, Darulo Tarouye au Makoui.
Mamoun me boka transition supporter nyamonte nyanampo ali masami ala ado se ka essence ka moto la bon e ba don ne ba don ni armadem blalo situation sous là vraiment qui demain avec la tchèque et ala donc encore 600 on me structure sigi avec l'aide de diaspora et l'aide du gouvernement on m'a structure sigi 600 donc au femseni munumbe au demain fitini munumbe au beba no bana en bébé djeka nga mali supporter ka mouvement do sigi mouvement mi c'est pas pour Soger ni mouvement yi asimi ne taille c'est pas pour CMT mo titate asimi ni mo be asimi mouvement be ni otari ka nga jamana défend donc ni flibero na mande do la ni nyabero manda mais ni mo ko ka be boka nga fanga dangara la o wan soranye parce que on a tchani baby ama erina tabarakala donc a to ko ensemble sauvons le Mali ka faranyon ka Mali sauver inshallah alhamdulillah rabbil alamin wallahi an so jara ko sobe nam ambi anka lame baga bela jelen fu kire fu etazi tabarakallah tashiri ni timina jami bala ka tugishi la ka ke garziga ni yala koke allahumma amin me feno fe dante nam ni ye fene ma buga ka fa nam sana nimbi bola be serege nam politicien nous ou be serege de la Allahu akbar o te sega foi ke fanga ina nam mi ma an yɛrɛ jɔrɔ dɔrɔn nam an yɛrɛ bɛ ka si ka maamulu ka baara kɛ maamulu ye olu yɛrɛ de tɛ k'a lɔn k'an bɛ baara la Allahu akbar tiɲɛ tɛ balima fɛn problème kelen min b'an da la o dɔrɔn n'o tɛ n'an ko an b'a jateminɛ nam ni i sira ka i den kɔlɔsi ka a tɔpɔtɔ ni dugu jɛra ni den ko ba mun de y'i ɲɛ bilen ou bien mun de binni ɲɛ na nam a m'i ka siyana lɔn kɔ a ma dɔ ye tiɲɛ fɔ ka di ne ye sa tiɲɛ fɔlɔ man ka di e bɛ forfait min jeni ka intervention kɛ Asimi ka fanga sabatili la nam ani lamɛnbagaw bɛ forfait min dɔn k'aw ka idéw di Asimi ka fanga sabatili la nam ni Asimi b'a lɔn a ka kan k'a lajɛ ka e wele k'i invité de i ka bɔ fo États-Unis ka na a ka palais kɔnɔ ala kana avion billet d'i ma e yɛrɛ b'i ka billet wari bi nam nka a ma isari nam o ma kɛ fɔlɔ a ma kɛ o a ma kɛ nam an ka jugu an dɛmɛbagaw de ma nam an bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ sisan nɔ o ye an yɛrɛ dama bɔnkɔnɔmɔgɔw de bɛ kɛlɛ la sisan fanga nafa kama nam n'o tɛ politicien ninnu ne jigi tigɛr'u la bon bɛɛ fana jigi tigɛr'u la o ma ka go e k'a jateminɛ kɛ k'aw jimu yɛrɛ ba karamɔgɔ nin i ka yafa i b'a fɔ ko nin tɛ k'i ka fɛn na i ka yafa mais ima o tɛ neni ye o ba karamɔgɔ de don voilà ne ka karamɔgɔ tɛ quoi mais ne yɛrɛ karamɔgɔ de nam c'est-à-dire mɔgɔw m'a lɔ a ma ka go komi suran tɛrɛ n'a gɛrɛla maa min na e yɛrɛ maa bɛ goya a taara gɛrɛ karamɔgɔ dɔ la o ka dɔnkili da ko kuma o bɛɛ taara bɔ sisan Allahu akbar cɛ nin ye karamɔgɔkan ye dɛ nin ye karamɔgɔkan ye bon n'a kuma ta gɛrɛ o petini nin na o ka dɔnkili da ko kuma o tun bɛ sa o suturalen tun bɛ to o ti lɔn o ye tiɲɛ ye bon diɲɛ de bɛ nin cogoya la wala an k'a lɔn Asimi bɛ jamanadenw yɛrɛ de ka intérêt défendre o tɛ Asimi valeur dɔn an minnu bɛ jamana kɔfɛ an de b'a la wallahi Ameriki ka Mali sɛbɛn k'a fɔ ko Mali jamana kɔlɔsilen don k'a sanfɛla avion tɛ se ka pan a kunna hali n'a danna nin ma an wasara san 30 tulonkɛ bɛ ka kɛ Mali armée la salon na sini kɔfɛ ni kun y'a fɔ Malien ɲɛna ko États-Unis yɛrɛ bɛna siran Mali ɲɛ k'a fɔ ko avion tɛ se ka pan Mali kunna ni Mali ka yamaruya tɛ mɔgɔ kun tɛ la voilà ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn a filɛ ka groupe min sigi groupe ni anw diasporaw b'a la fan kan Allahu akbar alhamdulillah jazakallahu khairan wa karamɔgɔya ko t'a la kunfinya ko t'a la nafolotigi ko t'a la faama ko t'a la Allahu akbar wa an bɛ Asimi dɛmɛ n'a b'an ka hakilina de kan Allahu akbar tiɲɛ tɛ balima fɛn ye n'a y'an ka hakilina bila don min b'an ka hakilina kan an bɛ tugu o kɔ inshallah o bɛ kɛ fewu wala groupe n'a bɛ jija n'a bɛ sigi a k'a lajɛ jamana kɔnɔ jamana minnu b'i ka intervention suivi ne bɛna n ka idée fitinin de di a la an tulo b'a la wa Babasi bɛ k'i lamɛn Usumani Babasi tulo bɛ nin bɛɛ la nin y'a ka Babasi je compte sur toi et Babasi voilà jamanaden bɛɛ bɛ k'i lamɛn continent kɔnɔ alhamdulillah
i b'a dɔn anw bɛ maliyɛnw caman bɛ Côte d'Ivoire yan maliyɛn communauté bɛ yen dɔ wɛrɛw bɛ yen. Naam. Mais ce sont les Maliens corrompus. Naam. Olu ye fangakɔrɔ dumunikɛbagaw ni fangakɔrɔ jɛɲɔgɔnw de ye. Naam minnu bolila quoi. Voilà bon maintenant minnu bɛ ka aw lamɛn sisan. Naam. Hali n'o tigiw ye misikinaw ye. Naam. A y'a ka danaya da olu kan olu k'a lajɛ u bɛ se ka maa minnu la convoquer maliyɛnw na o jamanaw kɔnɔ ani o yɔrɔw la k'o fara ɲɔgɔn kan. Inch'Allah. Ka se ka baraka don ko in na pour k'a bɛ ɲɛ n'o sera ka sabati hali n'an bɔra a kalama k'an to yan an mago t'a foyi la. An bɛ y'a kɔnɔ i komi jamanaden. Inch'Allah. Voilà an b'an kan d'aw ma a bɛ hakilina minɛ hakilina ɲuman don. Inch'Allah. Ɔ nka an ka kɔnba ma ban dɛ. Inch'Allah. Asim bɛ fɛ ka kɔnba ni suli sala yɔrɔ dɔ la o ma diya ne ye. A ɲɛfɔ. O ye wariko yɔrɔ ye. Naam. Billahi la ilaha illa huwa n'a ma wari falen n'a ma Mali ka wari di Mali ma a bɛna maloya dɛ. Allahu akbar karamɔgɔ kumana. A bɛna maloya dɛ. Allahu akbar. Banque mondiale ma Tunisie sanctionné sisan wa. Naam o kɛra sisan bɛɛ sigilen ɲɛna ko a teri tɛ tuguni. C'est un avertissement. Naam. C'est un avertissement. A m'a fɔ k'a ka plume minɛ France la wa. Naam. N'a ka plume minɛ France la i tɛ k'i ka plume minɛ mɔgɔ la k'i ka wari bɛ dilan ka jamana kɔnɔ dɛ. Naam. N'u y'a nɛgɛ ko ko wari ni ko communauté IMOA ta don communauté IMOA na a bɛna a bɛɛ favoriser Mali sanfɛ. Naam. Voilà ne kɔni bɛ min ɲini i k'i jija an ye Ala yɛrɛ kosɔn dan tɛ yen. Inch'Allah n b'a kɛ. I da kana tugu jamana wariko in na Ala yɛrɛ kosɔn. Inch'Allah. Kan ko kɛra an y'o faamu mais wariko nin i da kana tugu a la fiyewu. Inch'Allah bon nin bɛɛ de bɛna kɛ kadiri in ka baara ye. Vraiment a ka d'an ye an ka bɔ a kalama. I bɛ bɔ a kalama Abubakar Siriki Fɔnba ale tulo bɛ an na a bɛ an lamɛn kosɛbɛ Usmane Babasi a tulo bɛ an na n bɛ nin ko in tigiya ta ka di Usmane Babasi o ni Abulayi Siriki Fɔnba o ni Ben le cerveau ninnu nin ye ko de daminɛlen ye sa nin ye jamana kunnaboli de parce que nin maliyɛn bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ ko Ala mɔgɔ ko an ka jamana faamaw jɛlenya kan i y'a fɔ ɲɛnabɔ y'a fɔ cogo min na inshallah an mago bɛ Mali bɛɛ la Mali mori a donso a soma a bɛɛ lajɛlen a silamɛw bɛɛ lajɛlen an ka jamana bɔ bolo la an ka bɔ ni farin sago in na inshallah merci beaucoup i ɲɛnabɔ. Merci beaucoup. Assalamu alaikum. Ala suit. Amin Allah. Allah allo ne bala lamɛnbagaw ko ni koba ko n'a bɛ kɛ k'i b'a dɔn depuis a fitiri i y'a faamuya maliyɛnw kɔntannen don ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ i n'a fɔ ko wari de dir'u ma wari ma d'u ma hakilinata dɔrɔn de fɔra mɔgɔw ko ne kun y'olu bɛɛ ka laɲini ye i n'a fɔ ko Ala ka ko masa min Ala ye ne iftakara kɛ nin ko in na yanni n ka n da don a ko la nin bɛ ka fɔ ne ɲɛna a bɛ kalo 3 bɔ n ma sɔn ka n da don a la mɔgɔ minnu tulo bɛ na u b'a dɔn n bɛ ka mun fɔ mais n ye n da don a la de parce que président degunnen don a degunnen don dɛ hali n'i y'a lajɛ i b'a dɔn wa position bɛ ka su la allo wa mais o tɛ su la nin y'a bannen de inshallah allo. Ouais, salam alaikum. Wa alaikum salam Sila kan bɛ b'i la. Ouais, somɔgɔw. Cɛ i Sila kan bɛ b'i la ne balimakɛ kɔri baasi t'i la. Ouais. I Sila bisimila. Dante. Naam. Alhamdulillah i ye kuma min fɔ c'est bien fait. Inch'Allah. An k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Inch'Allah. I filɛ ka mun fɔ nin. Naam. Il est faux. Naam. Parce que jamana bɛ état min na. Naam. Bɛɛ b'a dɔn. Naam. Mais Dante n bɛna kuma dɔ fɔ franchement il faut bien m'écouter. Bisimila. Parce que ni kuma tigɛra dɔɔni a bɛ perturber dɔɔni quoi. Bisimila. Donc i bɛ taga jɔna dɔɔni comme mɔgɔ cɛli la bisimila. Voilà. N bɛna kuma kelen de f'i ye. Naam. Macron nana a ka tournant la Afrique. Naam. Macron kolo de fili politicien ninnu kan. Naam. Kolo mana fili wulu kɔrɔ. Naam. Wulu b'a ɲini de ka kolo ɲini. Naam. C'est code de do. Naam. A bɛ ka message de d'u ma. Parce que ko tɛmɛ n'u u ni ɲɔgɔn cɛ. Naam. Wari bɔra ka d'u ma. Naam. Fɛn bɛɛ kɛra. Naam. Ça c'est un. Naam. Deuxième. Naam. Assimi bientôt a bɛ taa Poutine bara. Naam. Diɲɛ bɛ wuli. Naam. Politiciens ani français c'est-à-dire européens u bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ pour ne pas que Assimi kana se Poutine bara. Naam. Parce que ni Assimi sera yen dɔrɔn c'est fini pour eux. Inch'Allah.
Mumbe on est Bazoum Tchè. Donc, Mumbe Bazoum Gamros. C'est un ma. Non. Ouma Marco. O Tara encore. Antoubara. Non. Ça veut dire que fin d'or de quoi? Non. Je vais m'ouvrir. Madame Beki Hakliski. Inch'Allah. Il est m'ouvrir. Ameta no bajere. Mais Madame Beki Hakliski. Atimgakola. Non. Nien Kali. Ça veut dire que nous m'a clé. Ou est nous européens qui au bateau. Non. Continue de bouni nous qui Tchako a continué de n'avoir. Non. Et c'est tu vois. Donc, au lieu de faire couleur là au bac, sinon Mali kono, c'est 100 Maliens dénant à Penala, c'est 99% de pays ni régime. Et puis, Franklin Bay, il faut dire quoi. Non. Fomba pour que ou Fomba tatou, nous gassera. Non. Faut que ou les peines de cerveau tatou, nous gassera. Non. C'est pas possible. Non. C'est activiste fait ou peka para Mali c'est vrai donc découragera. Non mais you was la barat c'est kakete barat you was la il analyse kain you was la il analyse kain kojugu mais barat c'est kakete en tola par exemple comment la erina 600 ouais Mali mouvement a fait fenkele ni erina 600 et pour que mo trop fo 600 ni beka nga ke voyager la 600 il doit avoir des canaux pour eux pour que você kataka un mémorandum parce que tu as sollicité tout na femme fait o te kakeo. Donc, même quand on fait une structure T. Inch'Allah. Voilà, et puis, un mouvement poignet. Mais global à Gabon. Donc, Berbi engagé ni cola, c'est ça. Inch'Allah. Et tu vois. Ouais. Mais mouillé de café, beaucoup politiciens noirs, ça dit, n'est pas de Joronoui. Parce que Malien chitouf, oui, Mali colonel. Mais maintenant, le pinglet, ni le régime. À suivre partout en Afrique. Non. Partout, hein, en Afrique. Africain bébé nous fait. Mais you voyez, mais il connaît pas le même man. Quand nous venons à yo kuma mere. Ah. Ko nous venons à yo connaît kuma mere. Ah. Il y a me fait ko joma de karaye yo fene mere. Ah oh. Joma de karaye. Voilà, donc quand même comme il y a analyse quand il mais quand il y quelque part là quoi. Voilà, donc il faut pas être complexant dans la vie. On sait qu'à Soumaya parce que 98% va faire quoi. Autant que trop quoi. Non. Ah oh, il va que quoi. Non. Ani mo mo be kelela. Munu be ka bobo, mo tu ko sa. Nyen kale ala la mo tu ko. OK. Mo be nu ko be ka war nu la de ko tout mo fu te nu ko. Han ne te paniquer. Non. C'est-à-dire, moi, ta mesuré. Est-ce que en Mali be niveau na monde qu'on quoi? Moi, si tu nous là. Non. Personne. Non. Est-ce que tu vois, vous scrivez les nous, de près. Personne, moi, si tu là. Même béni à la tienne. C'est-à-dire que, bon, il y a un mouvement fort et c'est normal à Pékin. Et puis c'est tout à fait normal. Parce que Pékin, qu'elle a oublié. Mais moi, il y a des cas, faut que, moi, mon béka. Panique semea, c'est-à-dire que nous m'a coulé, toi vous ferez parce que vous avez warmé. Inch'Allah. Surtout hein, quand moi aussi quand t'as ni roja, ni kali nous c'est qu'à côté. Pour bâtir si jamais Malika Franyana, Bentini si jamais Malika Franyana, Kouatetini si jamais, c'est pas possible. Et tu vois, Malien, ça c'est un Afrique de l'Ouest, Afrique centrale, ni cité son ni Jimmy Gabi. Mais par exemple, jamana mukono ena la che alasa ni reka kuma la dike ah ika Umar Marko umumbetali esoro fo ya fe mu beki yere ke komi Mali den yere beti yere esoro an jugu bara jugu mbe fe kan an ga faga bi non c'est nous quoi nous ma kodo ke ou matigu be ku la jeri c'est tout sinon bazu ba bo bazu mi kana ambara. Pourquoi? Pour quelle raison? C'est une classe non cola quoi. Inch'Allah. Tu vas analyser quand mais il analyser à famille mais quand jamais de la vie, il faut jamais l'art de la guerre. Il faut jamais sous-estimer votre ennemi. Mais il analyser famille nous. Mais négativement là, ni guerre là.
Vas-y, Nkulubila. Dante ne Europe mais e ba do mo mun be ka bagay se. Olu te mo de ku jatele en redo malien fait. Mais il y a une question de position. Dans la question de position. Est-ce que Mali Kade est rond? Alors Mali Kade ne fait. Ouais. Mouni ambo de Manakono. Condition. Bon, ni me fait mon fier. Ni condition qui est là, mon fin kama. Anno so jamana be mo fait. Condition même mon fin bali. Kabo au Konala. Donc, on me fait que condition n'est pas quoi. Il faut jamais sous-estimer la condition. Ah ouais, mais il faut que la structure gagne. Ni les gagnons. Bébé, il faut que comment on à belle main. Bébé, il a main. C'est ce qui fait que bébé, il suit. Mais tu vois. Mais moi, il y a politicien, nous, quoi. Ou la mêlée, nous, t'es jaté. Quand tu t'es jaté. Merci. Donc nous c'est-à-dire que mon ta dimension donc quoi Mali be angani régime be africain bolo tu vois mais autant donc nous ba donc wala ou te so ka mais mon mene là quoi parce que nous d'abord à fois quand nous mene de wa ou bien mona ou tout d'amener inchallah structure bini jono be merci Wasila iga kuma kunche kuma fo mo ga talina e comme minute tanyo na sa iga minute iga kuma kunche kanfo. Ok bon ne be mu fo trop c'est malien kana ni ko négliger mais mpeka bla na ko mo ko te ko mo mu jatelo parce que juste maîtrise c'est bien mo ba personne no mo mi no Poutine de Européens te fait assimler nos cagnogniers tapaji perfect. Inch'Allah. Merci beaucoup. Ici là, il a analysé, c'est trop pertinent. Merci beaucoup. C'est fini. Merci, ici là. Inch'Allah, ici là, il a analysé quelque chose. Si là, politicien ou bana, oui, c'est là qu'il a analysé. Mais si là, ne quelqu'un ne John quelqu'un là, il faut que Dieu oublie. Moi, je ne sous-estime jamais mon ennemi. Donc, il derrière la trop, il a donc à fond qui du coup fait sécurité, Inch'Allah. Alors, wa alaykoum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tony Jamouni Boro. Amadou Sako Bamako. Isako, bismillah. À l'ère des infos pertinentes dans tes analyses. Dans tes personnalités, Sako. Dans tes Augmena Smaya, ne voile flado ne chimang Anyanamala. Masha'Allah. La be ngi rega awa mouvement kuma do faut passer vous êtes écouter là où que nous sommes. Alhamdulillah. Aw sumara ne bolo ngumina jiga wala ko mi ga jiga simina to amna ina fo jebura ka to amna nga wargo na nga kangula ko. Nam. Akada ere mi ame tien ko ere. Mais ore do ni te tien fo dron ala ere ti fait. Voilà, sinon dans des awere agumina suma mouvement wo fait doni mais c'est pas trop tard à gérer. Ouais, ibaro ni jatemina de folo, j'avais cru que parce que ne mo munu kumbeka ninke ne bolongo vraiment nous ressaisi. Mais quand j'ai vu que auto ressaisi, on sirana quoi. Vraiment binaire ainsi d'Amérique font vraiment ne communique jatemina de mana kono. Quand tu mega réseau dominé presque les yana. Mon mo bu nyati kuma kane. Donc aucun adabler tout de suite. Il faut qu'on soit réalistique. C'est-à-dire, mouille, soma quoi. Donc, ni au c'est au niveau maintenant, c'est grave. Donc, on sait qu'il y a quoi. Inch'Allah. Il est temps. Ouais. C'est vrai. Ouais. C'est vrai. Ouais. Il est temps, d'après toi, il est temps de tout l'enchou. Amou de tout l'enchou. Ça, amou de tout l'enchou. Non, il est ça. Amou de tout l'enchou. Voilà, bon, il est temps, nous, on a fait que Juna, on a placé, on est prêt, surtout on nous met pour moi, dans des lavages, on est à Manama, on va couler ça, nous, on a blazero, on met ça. Abana, I never saw abonné à remprimer là, Inch'Allah. Voilà, moi, il est tellement que nous menons à un mouvement qui m'a dit, vous voulez fladonner, qui m'a dit, non. Voilà, à follow what Dante. Il est temps un mouvement de créer. Non. On a tout parce que il va donc bon mais c'est que avoir beaucoup de fait n'a pas attendre
Et à chaque fois, on dit biga barao on est là. Il est vidéo là. Pour état gagner patriote. Bon, on est venu au Rome n'a pas moi on a patriotisme on tout fall tablé moi. Non. Moi je suis là ça. On y connecté au monde doré là. Et vraiment ça va il y a connexion mais katige ko il y a connexion man kosobe. Ça va ga connexion man kosobe mais ça ko ni mouvement ko vraiment cap mais ni ga bla retard la doni jakte fene côté ka ale bene ko ni ko ina il y a plus de 1 mois 2 mois avec un comment il faut donc la balle est dans ballon mais Babassi Ousmane Babassi ballon mika kankono et son excellence Fomba et Fomba ballon mika kankono bel le cerveau ballon mika kankono ni a encore ko ya bolo Sekou Toumara ballon mika kankono ameni organisé très bien très structuré et un très bon canot donc Janfa kana kankono et Bisongontia kana kankono Nafia kana kankono et Janfa ta kono an bébé serment de signé Matema Janfa ite don anga jekulu ina et ensemble sauvons le Mali kakla qui me boit là anta la worko kama ambala mun kama pour que moko kana décès ka se ko supportera ke wori meka kola oyo rodi mouvement ngana ke iba comme si ça référendum ngana ke moko be de méthode mais kataka kuma fo fambe wori be bo jekulu kono ka di ikatoke moko kana décès ko minute songo là ka se ko vidéo ni fonke o joro kanu mene moko ka décès ko sans songo là o ka dabla mouvement kunyori wala ça et France Kremega et 40 millions d'euros min bla Mali et kafiri nouye nala sonama en tabichano et nala mafoike avec l'aide de diaspora et structure très bien organisée pour que Moko se quoi jamana supporter nous ko kube bo ou betan donner sur ngata eron romna inshallah nous ko kube mo min datu ou tribunal beta sur tribunal et jama bebe ka awni inshallah il est temps que Anganga présent demain en même temps Asminga Seka l'oni Sariauta Kaswa Masiran parce que Nyabala ensemble sauvons le Mali à Dorema Kofe inshallah Obato Asime War Kobo avec Kanko Kesevei Ata Mumuna et Kabanda Tunan Chongono parce que Alsa a organisé l'intérêt. Allô? Ouais, allô Dante. Ah, ça va bien? Ouais, ça va. Mais pas bonjour quand même parce que du coup, t'as la campagne. Eh, tiens, du coup, ma clan, on va aller son monsieur Salim n'a pas entraînement bac et Chine, mais bon, on met entraînement bac, mais t'as poids bata. Donc, on dans la maribia. Ah ouais. Ouais. Nous qu'on l'a dit. Mais on a tout vu qu'on a wallahi billahi. Traoré les. En bas, on Traoré d'eau. Bismillah, il Traoré. Ouais. Tante. Non. Wallahi billahi. Il va faut qu'on connaisse nous quoi. Tu sais, maintenant comment que les faut y aller. Il faut jamais sous-estimer ton ennemi. La nature a horreur de vide. Non. Tu comprends? Oui. C'est-à-dire qu'il faut qu'on occupe la scène. Il faut qu'on occupe la rue au fait. Tel que les héros de Makarature Minen. Il faut qu'on nous bloque on a mené les Diagoya Kayira Kafo Alibi, le Lougou, Diamanado Boko. Oui. On lui a fourré. Tiens-nous. Donc, moi, je vais Kafoko, Nako. Moto position la mela c'est vrai moto la mela do fala o signi to be baral lo ka wari mino jawa lo ba barako mo bu la mela non ou la mela ndone mo dalen tout là on nous te la mela c'est pas pareil hein. Voilà o la mela ne mo ti tout lo comme il peut corrompre o sera mo corrompre donc gala min be jamana kononi hein ando bu war di dira mo ba ka la boto o sera to la ka coup de taquet et mais Traoré y tirer de faux Traoré savanko ko ni gemoloni kina chikola kachikola ni ma dabla abe wo bola o tirer de donc anu le man ka sigi tout an kan ka kol na bine et puis tout ni ko do be i ka je kulo min fon tante ouais akana ke kuma e ka pla pardon. En direct, faut nous faire le point de la ouais, ISM, ESM, ensemble sauvons le Mali, ESM, ensemble sauvons le Mali, ESM. Voilà. Ouais. Donc, à chaque show, il faut nous faire le point sur l'avancée. Mais il faut qu'à côté là, on a plaqué. Bobassi, comme interroge Bobassi, nous coimbons les gars Cameroun. On y ablola il fomba. Parce que na kosmana dron aire banga konya na boya diaspora. Ça on te kosmana fait. On fait Mali on ablobana, on te smala là, on te smala fait. On bouge pas lentement. Non, dans tes me fera coquer les fara kafana. Non. Mi fait, il dit Djidja Touré il monsieur Adama Diabaté le russe. Aga contacté Tembolo. Je passe son contact. Afin de voler les balles au Nikoena.
mais à contacter tes boulots, j'ai pas son contact. Ouais. Avec Fomba, je sais que tu peux l'avoir. Avec les Gandhi maliens, tu peux l'avoir. Aïe nous ordonné, aïe tu es blagna fait. Moro quoi ni fanga ni kele ou bien kakorofo. Avec ta foi jamana quoi, fatika jamana quoi non. Inch'Allah. Eh non, allez avec ensemble souvent les Maliens, allez avec à côté militant. Et puis date, mais la bonne voilà. Ni yoroni na angana fo asumuko angana fo juju ko de. Amba fo ka do betolo la ka fo juju renyene. Na moro ka bi jamana fanga critiquer ka di juguma. Abta fo jamana ko fo walma abta kasola. O beri bala. Jamana ko non. O beri bala. Voilà, maintenant juju mi ko parce que aka do fo sera ma ka do moro mi le ka shora. Ale fa abta fo jamana abta ka juju ma ke jamana ko fe. Walma aba ale bi do kaso ko non. Oui. Parce qu'avec jamana do le fama. Avec tout jamana do hakili le corps. On n'est pas dans l'état de dire on va faire la justice. On est en guerre. Il faut se défendre par tous les moyens. Non. Donc, on a un cas de nous, à ce côté, avant nous barrer là, on nous blâmer, mais il faut qu'il fasse nous. Oh, mais les mouvements sur le farlent de Longa, allez présenter, et voilà qu'on fait un mouvement à la Mali Dia Pédacan. Inch'Allah. Ne comparez pas ça, parce que Ben Béracan quoi. Voilà, les Amina Fofana, les Adama, les Amara, c'est là. Et puis, dans ces coquelets, c'est ça. Ayo war fa kanyo ayo avocat ota kaujimu rasibati fakenu nugu on a qu'à se constituer en partie civile ami faire dokama ami plainte dokama maldo betorola soit société civile soit partie civile ami plainte pour haute trahison de la nation et puis pour influence abus du pouvoir et puis comment dirais détournement des forces de l'État. Traoré go kanga damne Traoré na asona mani bere bina kala ça sera très bien coordonné. Il faut qu'on nous sur la cabine c'est ça. Non pas que comment faire dans soro. Anya constitué partie civile car ni do ni platine de Jamalado Betorola. Sauf que Jamala Japo Kamine. Inchallah. Ka Jamala ka wa de Kamine. Ni ka mo ka fata ka yoro mino la ka Chikalona. Okamine rasbat fake ka yoro fere Mali connaît. Ni ka bâtiment public ka fere aka fata ka yoro ti. Ani on fera mais ayo do wo kono. Mais na min ka karamo briefing bila kula ka boka mo bla filu kono. Kamine ka do wo la. Ale min go min bi jiji rolu la obi jiji mala. Jésus nous même il faudra abus de pouvoir pendant que on a plein tout de kama on a le droit on passe au deux donc on n'a qu'à faire ça là à nous occuper nous les follow à nous groupe à nous couru sur le 5 gagner pour faire nous bon kama Inch'Allah merci Traoré analyse Kaintro initié face kanuna vraiment merci beaucoup merci ne bana la mebao maseka betro fo men kame berema Mali kono mouvement beladjele ne te betro don aba keto men kambo belima mo be ka asini supporter ibi yere don mo ni ibe jamana nyemo dola yefo me ga niveau la aw be mo kilomètre bela yefo mo ako kalfale no Ousmane Babasila oni Fomba oni ben le cerveau mun kera yere wolo ni sura su cheka teme ni abani ni ji bonini yefo mi ante e o mali koro ko sugu nunu nte yafante nyina nte sara mo la bana ben nou kusigera ka fo mo ma soma ni sura simi ko kibi tunaye anga mouvement bi kele ki ira diebela ambe kursi boila ki ira diebela mo ni ko banene amanga jamana jo nous sommes très jaloux ambe fa nga jamana jo on ne veut plus ako mali koro ko nunu anta la bi anta la cha non c'est ce qui est possible dans notre pays alors oui to ni jamuni boro wa Ousmane Togo depuis Bamako Ousmane Itogo bismillah Togo ama ala tan ko so Togo yerebu kala kilesa o ka usani don yeche bismillah Togo nifo nam ki barigada ay yere fulu no Togo ok donc edra muno fa era kuma tena ni no ni ide ni marere ni te donc amana wo kwa inshallah mala wala inshallah donc il tanya fana wele ga Damankile Jawara i welelendo u bela jelen welelendo Damankile Jawara i welelendo et netu beto don parce que ni bete contacter la tiere kana alay mais en bebe nyon don bolo sera fait au be welelendo mo ma musani moy mo be asmin ko ima simi jafa i bismalendo ni ko inka na ale a chedu adama jawte mi dikikan
ah ouais arama fene wolelendo koro arama afene wolelendo ale be kanga ale be ke mo datuna chile akono ale be kanga côté militaire ale be mo fakala mo ame mo kanti ke côté mina ale bi dirige oro la wa adama jawate ale kana ugazo putini yawe abana putini yawe ale kana wazi siningo alhamdulillah akana semeni kele ne kadi on na amala do sul karti kono ani putini mu fa kana nyafwani ala na kumana aba wole ka do sul karti kono inshallah wala ito suga bi adama digo kana wele kwa arama diko klobena ale ndogoni sebe baye a klobena ale fene ale invité no ale ka kodi abulo surkati ale tadio voilà tena ni initiative no anyina toro no politicien no fera ay ni abani ni me abon jija abon de me togo angala wale ya parce que kuma kamise ne ni me la wale ya akana so ninga siga usigile na ameni wale ya wa on se donne seulement que 4 semaines kala wale ya ante kalo flada vraiment ante 90 jours vraiment on a que 4 semaines pour exécuter ça très vite et très possible inchallah merci beaucoup 4 semaines re ka tawo ni nditeme doko kumfula doko saba tira ni ko nu benyaro ka blasika inchallah donc atin fanaka aka mo la ma tam idika eka projet kuma mfola nam projet ka chane bulu ni kamé jumé ma ci mina diba changer kuranta oh non angana diba changer inchallah amuno nyina bo inchallah be globala ni obere coalition isigi kuye quoi jamana ka si jo quoi anga boni fari sa quoi ina quoi parce que wote mo bolo malla de ni mo nama yere ka mo ka jamana jo nke ka singa fanga sabati yesuno ni jamana chena ka seni mo ma ka problème mali ko iba kalama to ko ka menega wala ma kalama mala sama o te sala inshallah sala wa alaikum assalam ni mo to ya mbal make akoko ni yana ko jugu ko baba sini fomba ko ni manga tema 3 semaines yere kan anga ni ko telia ni kano fo be kana ke ka structure kanya financièrement ka organiser kanya très bien et concrètement diaspora mo bina ande meka bo dien fambe parce que sur carte la menendo asimi fere no sur carte kono ya ni ala tabora la don angu asimi goita beba kalama allo Kirikali assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Kirikali miga kuma la segima yeni fo de ba mase wa alaikum assalam yeni fo de ba mase Kirikali iko kuna man janto asimina kube 300 degrés bolanya ko ya fo be sanfla bo wallahi nam Kirikali mkulo bi ka connexion mayne blog ta la pro wallahi ouais wala na réseau be kan jam ko shina sina mena o justement ngo de kinyana nga réseau be kan jam ba o le kama be fego de yiri la yere wallahi ouais ga réseau ga chim sinon faut mani mare mi la show ko na includi la quoi mais to écoute la comme réseau mai premièrement ba kuma ke ouais gambe salam alaikum sinon ya fo ki ga tiela segima yen na to ya mena fone re mason mais ye tien fo ici libe Kirikali ni fone avec sanfla ba ko kro ko na man janto nga fanga la ko wala ko ba dafira dala ne ngo Kirikali ne yiwa sila ka kuma nyona fo ne ngo Kirikali ngo no muse ka dafri asimi dala mo asimi sigre no ya ko nege de mo do te ka famia na ma fara ngo kan ken to la ta ka ke bega ke parti pitini eta non seulement mo tna ambunya mo no me fa kan de mo tna andeme parce que mo nyebe ko la mo be jamari fe mo be ko benene fe ko la glane mo te ko fitini fe o nege bolo no tuzu diaspora ante o luko sunna allo Amsu, salam alaikum. Wa alaikum assalam, Fatim kan namida, Fatim groupe ne ba. Nkontane mbade lobi ni mouvement queen. Fatim adat kuna tu akono ikande mangala wala re parce que waro kuma kamse. Iwe demede ambe demede ambasim demede fo fada. Inshallah. Ni nyana toro ontumbe mirinda every day. Wallahi. Parce que nama fara nyogon kande kan jonunu nye kwa. Asim kilen siglen to buroko na ka beke. Imai. Nam. Akile tete buro kono bo situation no kumene bolo bismillah ne bongo ni be se ka fo comme fomba de ka suru nunu na dante administration nga kula kwa non bien maintenant ibaro mali moko pour kata barake administration nga nya caméra de surveillance de kanga bla mala iba fo ko sécurité yere kwa non maya ouais administration kono nana ouais
i ministre central mais o baro olu beta journaliste en bara la mais directeur yo i secrétaire yo i mogo non i ma femme ouais à la maison de surveillance ka ke où il est à contrôler be ke from ka contrôler yero bureau là quoi il se ka contrôler les téléphone il se ka contrôler les téléphone na donc la structure de sécurité sigi ka mo hole kanabol ka yurugu bo jamana kono sino ko nyo dale be bide ya o kelenye flana ouais clock in ni clock out de kanga ke mali la dante administration kono il faut ku jija kana no yedi ouais ni ya me ina na ileta la ube ina na 10h ina na 11h ibi clock in clock out et puis au fanaka contrôle outside de l'administration ouais au drone des solutions parce que fanga tanyo anga bere ke nyoko fa se kata ka doto kwa c'est vrai amba bere ke nyoko fe kata na ishekele kwa ouais comme ça va so jamana be basiki kuma mna ko bara udamne na ali administration kura u manager izinu femba wa soro déjà ni système be kwa ouais ya frango de ke kwa communication suit nendo na la sisa ne bontaro topic werembe no topic mbe bazum fene itoire ma ko aleni asiminga je ka barake ko ka frontière garder ko 800 km² be entre le Mali no bazum ngoni chie be feka sa abe do muru jawori la ngo mu fama président ma mu fama ko on a les mêmes ko on a les ennemis communs non vraiment mo fa na bazum na kuma mina malien kumeka sa ale manakanga barake nyoko fe ouais malien fara ale na demella sisa mu ayado o mu ya do be feka do ne sira u be feka do sira de sunya ni mo jugu ye anga jamana kono solution flata la autoron de date effectivement nanu ye barake nu ye mercenaire u ga sora fini de mercenaire la ambodoa Mali bodoa antodo OK on nous busaka to bara la nyoko fe ro banga sora sufara est-ce que Mali be go kalama non ko rebelu di ufara donc asimi kana soni ma an yere de un kama sombia kama sonsi ouais au fois Simo global Simo on peut prendre là Simo ko ani Niger te barake ani Mauritanie te barake ani Côte d'Ivoire te barake ani Sénégal te barake ani Burkina de te barake ani la Guinée ni Algérie o iri suka kuma me anolu be barake entre un point mogo jugu ya yere giri la depuis ibe sengela mamna c'est ça non Mali kele na yere protéger ko lu be bo nu ko ka ko lu be na non ils sont pas welcome au Fatim ça va ngo ko ni mogo ka bi fait nati bonya tugu bonya ko ika fait toi bon mo ma songi bonya ibo toi no ti fait apana mais mo mi bonya na au bonya ko na la be no fait donc Mali na ta kuto shite Mali fait et dante ni shite Mali fait Mali senge mi ka nyani ni ke bela ya no jona na Mali de me dongile ndakile Mali de usara no ka kobe da kwa anga sora su humilier ya ka kobe da ka to ko su kobe da la kobe bolika marfatu be bolika femetu o kuma la ulushima na mogo juguma na yere yirila itanga ASM na ite do ensemble sauvons le nega fokubu da do jamana jola ne katake Mali président mansa non Fatima allez dans que tous nous les tanga 5 carré merci Fatima merci beaucoup assalamu alaikum donc Malien vraiment soukura doni et ñene ka ta jimna meta entraînement doni je donc yani nga bonga bi baro la mena baro kunche mena international news dauma maintenant yere blo la doni et soukura et donc tina yere blo la jakte be ka woleli ka ko mi jakte be faka kuma i jonga jakte ta sinon me faka entraînement me faka entraînement na mais me jakte ta alors jakte wa alaikum assalam Iklobi kuma pa diba wa iklobi kuma kana me jakte yani ka kuma jakte a fo safo legele mo yana ku kanu tuniere non tu tunier nous tunier na che amanu ne les Pongo assemble pour le Mali assemble sauvons le Mali voilà donc en anglais ISM en français ESM OK anyway ka jamaa akili la sekin ko fe doni nam gouvernement sorati kunda mo ko chama falena nam ne ba ko sisan ko caméra de surveillance de kanga black ablara ou y croire yere office kuturu bela jele na pour que ka se ka caméra nous détruit Allahu akbar donc
ube wuli ka jɔ la koyi naam a bilara yɔrɔ caman naam tika a bɛ se ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ la caméra tun bilara bɛɛ lajɛlen na naam en secret en discret naam mais u ye courant tigɛ building kuturu na parce que u tun installé no u bɛ courant de ta la ilaha illallah sidina Muhammad rasul donc ka se k'u détruire ka bɔ yen oui nin bɛɛ kɛra n tun man ka segin ka weleli kɛ mais n seginna ka ne breaking news de o ne breaking news de o donc gouvernement falen caman bi kɛ mɔgɔw t'a taasira faamu bon nin bɛɛ de b'a kɔnɔ nin bɛɛ de bɛ ensemble sauvons le Mali là parce que gouvernement tɛ crédit d'a yɛrɛ ma mais ne ni kanu sigira parce qu'on aura des structures mun b'a to mɔgɔ bɛ vidéo kɛ bɛɛ bɛ nin information sɔrɔ a bɛ cari c'est-à-dire an bɛ kɛ tasuma de ye quoi on va devenir comme du feu caméra de surveillance tun bilara pour que k'a dɔn jugu mun bɛ nale aw kan faso den yɛrɛ bɛ se ka k'a jugu ye ne bi sara 8 heures de travail par jour mais ne bi 4 heures de travail de kɛ par jour des fois n tina yɛrɛ a y'o sɔnni o zon kuru caméra mun b'a dɔn n'o bi yen de a bi dɔn mais u ye caméra nin bɛɛ la u y'a bɛɛ détruit mais Fatim ko fɛnɛ ko time claki i b'a dɔn n'i nana sisan ne ka baarakɛlaw sisan n'u nana baji b'u bolo u bɛ time claki kɛ u bɛ tila ka numéro dɔ don kodi dɔ b'u bɛɛ bolo pour que u bɛ se ka u claki ko k'o fɛnɛ système sigi sen kan quoi non yurugu de donna malien fonctionnaire ni gouvernement baarakɛlaw jeli la naam faso wari don oui donc hali n'i ye time clock sigi ka Fatimu yɛrɛ bila a ɲɛma ne ba naam wala u b'a ɲagami ah non mais o yɔrɔ la i ka kuma ye tiɲɛ Jakite mais solution b'a la sa Jakite ni mɔgɔw nana Amérique ni Jakite Amérique ka bon ni Mali ye sa an kɛlen bɛ ka bɛɛ bɛ na k'i tilen yan i n'a fɔ régler Jakite an ka bɔ idée ninnu kɔnɔ la sa halisa a jalen d'u la solution mun b'a la oui u ye random visit de daminɛ oui u bi soli ka taa baarakɛ yɔrɔw la mɔgɔw détachelen don o kama donc mɔgɔ sigilen kura ninnu bɛɛ b'o kalama déjà parce que mɔgɔ minnu tun bi contrôle la caméra fan fɛ olu caman ye fonction ta sisan donc o bɛna dɔ bɔ retard ni baarakɛbaliya la ouais tam attendance bɛ nin bɛɛ ban wala i bɛ claki ta dɔrɔn ka claki sigi ka manager ɲumanw sigi ka comptabilité kɛ ni nana baara la siɲɛ 3 retard la discipline bɛ daminɛ ni nana siɲɛ 4 discipline bɛ daminɛ c'est-à-dire des structures qu'on a ni Amérique ye jamana 50 développé n'o ye an kɔni tɛna dɛsɛ ka jamana kelen développé n'an ta ye Jakite a ka gɛlɛn a ka faamu oui mais halisa Ala ka ɲɛ ka d'a ma Inch'Allah ka n ba ka kuma sɔn ji la naam u tun ye caméra sigi fan bɛɛ naam a caman yɛrɛ koyi naam mɔgɔw yɛrɛ yera minnu yɛlɛnna ka jigin naam i b'a dɔn ni courant tigɛra temps dɔ de b'a bolo oui pour que ale ka déconnecter oui mais an ka fonctionnaire caman bɛ yen u kalanna naam mais wakili ma taa yɔrɔ naam donc o caman de yera naam sinon k'a fɔ k'u ka baarakɛbaliya tun don ou bien u m'u jɔyɔrɔ fa o tun don o tɛ dɛ naam caméra bɛ bila olu yɛrɛ de kama n'olu yɛrɛ kɛra jiginbagaw ye naam donc c'est pas la peine quoi naam o ye pour que ka n ba ka kuma ouais non i ka idée ka ɲi mais ne bolo avec un bon leader comme toi en place ka mɔgɔ ɲɛnamaw bila comme managériat et ça c'est les petits problèmes qu'on peut diriger très vite mais ni jama bɛ Assimi kɔ a ɲɛ b'a la structure b'a kɔ décision caman bɛ se ka ta Inch'Allah merci beaucoup Jakite a fɔ sanfɛ mɔgɔw ɲɛna k'u ka n'u cunni ye dɛ voilà k'u ka n'u cunni ye dɛ cunni ye copie ci ne ma dɔrɔn u ka n'u cunni ye dɛ voilà n t'o ko sugu ninnu na vraiment Inch'Allah fɛn nin tɔgɔ sɛbɛn k'a ci ma Inch'Allah n b'a transférer tuguni Inch'Allah merci me tila k'i wele Inch'Allah voilà bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tulo b'i la salamu alaikum i Jakite Ala ka ɲɛ ka d'a ma Allahumma amin Allahumma amin maliyɛnw nin ye idée min ye nin tɛ ne ka idée ye nin tɛ e ka idée ye nin ye maliyɛn bɛɛ de ka idée ye parce que an ye jateminɛ dɔ de kɛ a ye kaw ji min kumakan na mɛn ko Mali politicien bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'o fɔra mɔgɔ hakilima ɲɛna il faut te réveiller donc an fɛnɛ bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan sisan i ye faamuya an ka bɔ kɔnɔsu kan fɔ ni ko fitinin kɛla maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ
qu'on a baraké ni Mali Djora bébé tata sur le jamana qu'on a là. On parle d'un état. Alors maman, il veut direct là, comme il y a rappelé quoi, il veut direct là. Ah d'accord. Voilà, il me donc il me pas du blague. Voilà. Ok quand même. Bye. Donc on est maman Jactere groupe ne bari do, maman Maliko Farbe maman là, né maman Wole Bini maman Mananika.